Sherifla filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛbere min kan bi su na ala ni jabira maaba naaninan maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Dawuda Musa Kɔnɛ n'i ko Dawuda Musa Kɔnɛ économiste don Dawuda i ni ɲakuma folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifla filɛbagaw. Bokele i ni ce an weleli kɛnɛ nin kan an bɛ Sherifla lamɛnbaga a n'a lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'an wele kɛnɛ in kan an kana kuma faso jɔ ko la ala ka kumakan ɲuman b'an da ala k'a to an lamɛnbagaw u ka tɔmɔta tɔmɔ an ka kuma fɔliw na ala k'an dan sɛbɛn n bɛ foli lase fɛnɛ n co-débatteurs ma ala ka baro ja. Merci beaucoup maa filanan o tɛ maa dogolen ye o ye docteur Fuseni Ouattara président Urema président folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sherifla filɛbagaw ma. A bɛ ni su n bɛ Sherifla filɛbagaw bɛɛ fo tuma bɛɛ ni n bɛ aw ka plateau kan n bɛ n ka foli daminɛ n kɔrɔkɛ yɛrɛ la n'o ye Usumani Sherif Madani Haidara ye hakili la référendum tuma in na avant ça an bɔra fɛ donc a y'an bisimila koɲuman a kuma an kɛnɛ dɔɔni hakili la a ka kɛnɛ san an bɛ ala deli ala ka kɛnɛya d'a ma halisa an b'a fo fana a y'a seko min kɛ référendum ko in na a y'a bolo da dusu kan a diyara n ye n'o bɔra yen n bɛ co-débatteurs fo an bɛna kuma ko min kan n'o ye Mali ko ye ala ka kuma ɲuman don an da ala ka kuma ɲuman don an da n bɛ aw yɛrɛ fo a baarakɛla fɛn bi yan. Merci beaucoup maa sabanan o ye Boubacar Popo consultant i ni ɲakuma i ni fama. n b'a Bokele i ni su i lamɛnbaa fɛn fɛn sɔgɔlen don i la nin wagati in na ka foli bila u bɛɛ lajɛlen ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo k'an co-débatteurs fo an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi ala ka kuma d'an da kuma mun ye jamana jɔ kuma ye. maa naaninan o tɛ maa dogolen ye donc Cheikh Oumar Sumano diplomatie économique en affaires folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifla filɛbagaw. Bokele n b'i fo mais an layilikɛla bɛɛ fo bi ani n ka tɔn mɔgɔw n'o ye OGP ni baromètre ani baromètre oleoraw jira minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ 22 septembre la ka minnu b'a ja sɔrɔ surtout kɔfɛla la n'o ye an ka tunganakɛw ye an ye taama kɛ États-Unis mais an bɛ k'an kun da Côte d'Ivoire ni Faransi kan septembre kali kɔnɔna la donc ni y'o kɛ n bɛ baroɲɔgɔn tɔw fo ka maliyɛn bɛɛ fo ani ka an ka autorité ya transition ka foli lase u ma u bɛ cɛsiri mun na jamana kɔnɔna la voilà. Merci beaucoup Zanatigi Aboubacar Traoré NFE folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sherifla filɛbagaw ma. An bɛ foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Bokele i y'a fɔ cogoya min na kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ faso jɔ kuma jamana kunkan kibaruya ka se ka a ɲini k'a di limanaw ma ladiriya o kɔnɔna na o sababu kɛ an bɛ wele bila maabaw ma minnu bɛ ko dɔn faso tagabolo nasira la. Bokele diɲɛlatigɛ la n'i bolo t'i kunkolo sɔrɔ i b'a ɲini k'a da i kamago la o la don la a bɛ i kunkolo sɔrɔ. O la bi su in na an ka baabu bɛna boli fɛn min kan o ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ UEMOA ale tun ye Mali ɲangi an ka sɔrɔ ko nasira la o ɲangili wulilen min kelen filɛ nin sisan nɔ sini bɛ Mali ye sɔrɔ nasira la wa ɲininkali bɛna boli o de kan bi su in na min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na k'u to sigiyɔrɔ la. Siga tɛ nin na Boubacar dakuru ɲɛ kelen an bɛna tour de table dɔ kɛ bɛɛ bɛ se k'i ka hakilina di an y'a ye k'a fɔ o cour constitutionnel o ye décision bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ vraiment référendum mun kɛra ko donc siga t'a la 96% donc ko la donc c'est à dire le lui a passé donc maintenant an bɛ ɲɛsin Dawuda Musa Kɔnɛ ma donc ni kunnafoni bɔra ka bin dakuru ɲɛ kelen e bɛ se ka mun de fɔ. Oui n bɛ se ka min fɔ constitution tɛmɛni kan o ye ka maliyɛn fo maliyɛn caman bɔra ka kala ta fɛn fɛn bɔra ka kala ta mɔgɔ fanba de ye ko awɔ k'u sɔnna ju sariya n'o y'an ka sariyaba ye u faleni ma ayiwa ne bolo minɛn kan ka k'o de ma cour constitutionnelle fana y'a sɛgɛsɛgɛ
k'a jira ko basi ma bɔ kalata in na et que a taara sariya sira kan et que u b'i gagnena o la a kan ka jate sisan maliyɛn ma perdu maliyɛn ma gagné an bɛɛ de kan ka an ɲɛsin sisan jamana jɔli ma ayiwa ka min da ka fara o kan constitution yi a hakilina falifali waati a campagne waati kuma caman fɔra débat caman kɛra o b'a yira ko maliyɛn ɲɛsinnen don a kunko yɛrɛ ma maliyɛn ta fɛ a kun ka da yɛrɛ kɔ tuguni bon ne bɛ min laɲini fɛnɛ o kelen o débat kelen o intéressement kelen mɔgɔw ka o to hakili la sariya misɛnnin min bɛna ta constitution kɔfɛ parce que a ma ban fɔlɔ ni constitution votera loi organique caman kan ka voter constitution kɔfɛ n'o ye sariya camancɛlataw ye ani sariyabaw ye o voter fana na bɛɛ k'i cɛsiri walasa débat ɲɛnamaw ka kɛ walasa sariya ɲɛnamaw ka ta. Ok, vraiment merci beaucoup Boubacar. Donc an bɛ na honorable fan fɛ mun ye docteur Fuseni Ouattara ye. I bɛ se ka mun de fɔ la. Mais maliyɛnw bɛɛ fo fɔlɔ sariya sunba kura in tali la parce que an mina don maliyɛnw de tun y'a fɔ ANR la an de tun y'a demandé ko constitution b'an kunna constitution a sɛbɛnna dugu wɛrɛ de la an tɛ an yɛrɛ y'a kunna ten kosɛbɛ donc an ka sariya sunba ta an yɛrɛ miirina bɛ mun kunna an ka taabolo n'an ka tabiya bɛ mun kɔnɔ n'o taara bi komi ko ne y'a fɔ cogo min na nin de bɛna kɛ fɛn ye mun bɛna Mali jɔ kura ye mais a bɛ jɔ cogo min na sisan a bɛ komi n'i bɛna so kura jɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ sisan i ye a minɛn bɛɛ sɔrɔ i ye siman sɔrɔ i ye a cɛncɛn sɔrɔ i ye gabakurun sɔrɔ i ye fer à béton i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ maintenant maçon u bɛna a jɔ cogo min na a bɛna dépend o de la. D'accord. Voilà. Ok. Donc an bɛ o de sira kan sisan. D'accord. Donc Boubacar kɔrɔfɔ tɛ. Donc an bɛna Boubacar Bokoum fan fɛ o ye ɲininkali kelen. Bon ka fara tɔw kan ka foli bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna ani parti tɔn parce que n fana ye parti dɔ ɲɛmaa ye a ka kan ka bɔ ka foli kɛ partidenw bɛɛ tɔgɔ la PAIS ensuite Alliance du Peuple ani ONS n'o ye organisation néo-panafricaine de souveraineté minnu y'u to kɔfɛ k'an dɛmɛ constitution in baara la kosɛbɛ donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka ala deli constitution in ka kɛ fɛn ye fɛn mun b'an bila an yɛrɛ dilanni sira kan. Soumano. D'accord, merci bien Bokele. Donc m'a fɔ barokɛɲɔgɔn tɔw ye u da maga mun na an b'a fɔ fɔlɔ an bɛ président yɛrɛ ka kuma ta a kɛtɔ a ye discours mun kɛ kunu a ko a kana kɛ i b'a fɔ wi nin kɛra wi ka victoire ye non ka ko Mali bɛɛ de ta ye sariya sunba in ye sisan ça veut dire que kuma de kan ka lase ko o ta ba ko don bala kosɛbɛ pour que an ka continuer ka vulgarisation kɛ mɔgɔw ka kɔnɔna ko dɔn tuguni parce que maintenant ni de bɛna ni sariya kura in de bɛna an kɛ an ka sinsin bere sisan pour que ka se ka refondation baara tɔ kɛ donc o la foli bɛ kɛ ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnna ne yɛrɛ bolo ka ɲɛsin fɛn ma Fuseni Samake ma parce que souvent min ɲin'a kɔ a ye baaraba kɛ donc a bɛ fo la ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a ɲɛna yɛrɛ an bɛna taa fɛ yen baromètre cadre kɔnɔna la. D'accord, donc bi c'est sur le plateau. Comment on appelle voilà, chef là, il n'y a pas de problème, il y a format. Donc, baromètre, ça c'est notre débat. Il n'y a pas de problème. Si ça, Amina, Moussa, Daouda Moussa, on a fait. Donc, comme Babou B, Oumoua Kolokan. Donc, sanction Tara, Daouda, et sanctionné, et Aïtouti. Aïwa, beaucoup de Yingali ni a diyara n ye ɲininkali ni walasa ka jaabi fɔ n ka segin kɔfɛ dɔɔni bari sanction minnu taara sanctions taara depuis janvier kalo tile 9 CEDEAO de y'a ta mais yan'o cɛ u ni UEMOA ɲɔgɔn ye fɛnɛ jɛkulu fila in bɛɛ jɛnna ka sanction ninnu ta. n tɛ kuma tigɛ i ko janvier tile 9 2022. Voilà, merci. 2022 san janvier
kalo tile kɔnɔntɔn sanction ninnu taara o don sanction ninnu taara jɛnkulu 2 de fɛ ka tila k'a layɛlɛ jɛnkulu tɔw la n'o ye Union africaine ni Nations Unies n'a tɔw ye maa daminɛna duguma fɔlɔ sanction in tali la bɛn tun kɛra kan ko kalata ka kɛ février 2022 transition ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO mɔgɔw ma bɛn o la donc ko u nana yira n'a min kɛ o ma bɛn o ma o ye sanction bɔ ka bin ka d'a ma sanction minnu bɛ CEDEAO gafe kɔnɔ u ma da o ma o de y'a binganikɛyɔrɔ ye ni CEDEAO jamana 14 min b'a kɔnɔ ani UEMOA jamana 8 min b'a kɔnɔ n'i ye CEDEAO ta ni i ye sɔsɔli kɛ n'a ye bɛnkan sɔsɔ sanction min bɛ gafew kɔnɔ o ye k'i labɔ tɔn kɔnɔ i tɛ taa ɲɔgɔn ye la fɛn tɛ sara i la i ka mɔgɔ tɛ ta e tɛ y'a kɛnɛ ka tuguni fo ka taa majɛ min bɛ yen fo ka taa bɛn o la mais ka frontière datugu i bolo tɛ se ka nafolo ma ka banque kɔnɔ i tɛ taa blocus bɛ k'i la o si de tɛ CEDEAO gafe sanction kɔnɔ o de la a digira an bɛɛ la waati sanction taara minnu man kan minnu tɛ gafe kɔnɔ an y'a jateminɛ effectivement a waati sanction a dama tɛmɛna a kɛra bingani ye o ye kelen ye o ye CEDEAO ye ni UEMOA fana ta sanction yɛrɛ t'o kɔnɔ sanction min b'o kɔnɔ o ye directive minnu bɛ ta n'i y'a gafe lajɛ ni a bɛ bɛnkan gafe minnu ta ni i ye majɛ don i ka taabolo la n'i ma se k'a lawaleya ka ɲa sanction dɔw de bɛ se ka ta o kama mais ka frontière datugu ka fɛn tigɛ i la k'i tɛ se ka i bolo maga i ka wari la i ka banque kɔnɔ o fana tɛ UEMOA gafe si kɔnɔ donc nin bɛɛ de taara janvier kalo tile 9 san 2022 oui vas-y u ye o kɛlen sisan u ye sigi ka fɔw kɛ fo ka na mois de juillet sanction fan kelen wulila bari sanction in tun ye mun ye Mali tɛ CEDEAO la tuguni Mali tɛ UEMOA la tuguni an ka ɲɛmɔgɔw t'a la an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana an ka ɲɛmɔgɔw fo n'a bɔra président ni ministre des affaires étrangères la tɔ ninnu si tɛ se ka taa yɔrɔ si u ka avaru gelelen don o sanction ninnu bɛɛ taara donc juillet 2022 o ye sanction ni fanba wuli mais a bɛɛ ma wuli fɔlɔ o de la mɔgɔ b'a miiri n'a fɔra sisan ko sanction wulili kɔfɛ kalo in tile 9 an kɔrɔ o ye ka an tun tɛ taa institution na an tun tɛ taa ɲɔgɔn yew la an sen tun tɛ fɛn na ni UEMOA ta u ye sanction min wuli an kɔrɔ o don o ye sanction ye min tun b'a to ni ɲɔgɔn ye bi kɛ Mali tɛ taa sanction UEMOA ta an ka dɔɔni fɔ ka fɛnɛ an ka dɔ fɔ UEMOA kan n'an ye sanction bila contexte kɔnɔ sisan UEMOA ye jɛkulu ye jɛkulu min sigira depuis 1962 donc UEMOA d'abord a daminɛ ni UEMOA ye UEMOA sigira depuis 1962 o ye jɛkulu ye mun tun ɲɛsinnen don an ka CFA baarali ma donc jamana mun jɛnnen bɛ CFA la olu de b'a kɔnɔ jamana 8 dɔ bi taali ɲɛfɛ 1994 u nana yɛlɛma ka kɛ UEMOA ye parce que danfara bɛ wari baara ani sɔrɔ baara cɛ wari baara o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ économie finance bɛ économie kɔnɔ monnaie bɛ économie kɔnɔ donc u ɲɛsinnen tun don monnaie dɔrɔn ma fɔlɔ jusqu'en 1994 UEMOA nana sigi sen kan sisan k'u ɲɛsin économie ma bon ni jɛkulu in o sigira sen kan o de bɛ CFA a b'o kan fɔ à travers la BCEAO n'i ye banque fɛn fɛn b'an kɛrɛfɛ par exemple n'i ye BOAD ta o y'a ka bolofara dɔ ye fɛn caman b'a kɔnɔ ye n'o ye cour des comptes ye n'o ye cour de la justice ye n'o ye conférence des chefs d'État ye n'o ye conférence des chefs de ministère n'o commission ye a jɛnfara caman de bɛ yen mun bɛ jɛn ka UEMOA labaara donc sanction talen u tun ye Mali bɔ ninnu bɛɛ de kɔnɔ donc ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ kɛ juru fɛn fɛn bɛ don BOAD fɛ BOAD ka réunion fɛn fɛn bɛ kɛ u tun y'an sen bɔ o bɛɛ la maintenant sanction min wulila an kɔrɔ yen an seginn'o de ma sisan sanction nin wulila sisan
donc ni UEMOA réunion bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ kɛ an bɛ se ka t'o la donc o la an kun tɛ de an kɔfɛ tuguni o de la sanction mun wulila gɛrɛntɛ mun wulila ka bɔ an kan an ka kalo in tile 9 an b'a fɔ tare tare a diyara ne ye a kɔni a kan ka diya maliyɛn bɛɛ bari an bɛna se ka an jɔyɔrɔ fa UEMOA kɔnɔ sisan UEMOA dun jɛkulu don nafa b'a la. D'accord, merci beaucoup Daouda Moussa Koné. Dans l'ambulance an bɛna honorable Ousseynou Ouattara fɛ docteur o ɲininkali kelen an b'o tɛmɛ o la e bɛ se ka mun de fɔ. UEMOA ka sanction de bɛ la. Voilà. Bon n'i y'a jateminɛ fɛn mun don fɛn mun yɛrɛ tun man ka kɛ jamais dantɛmɛ wale don parce que depuis yɛlɛma donna fanga la yan CEDEAO y'a essayé ka sanction caman ta Mali kama comme u y'a ye o ma effet ba kɛ ten donc u y'a essayé sisan ka an gosi an poche la bon comme Koné y'a fɔ cogo min n'i ye fɛn yɛrɛ sigi cogo lajɛ BCEAO ani UEMOA en 1962 a bɛ sigi tuma min na k'a fɔ ko u ye jateminɛ kɛ komi farafinna yan minnu y'u ka indépendance ta parce que franc CFA ni pour que a ka to ka marché en France kan contrôler donc u ye BCEAO créé o tuma ka tubabu dɔ tun b'a ɲɛma n'o ye Robert Gillet ni ko ne ka kan ka dɔn kosɛbɛ a ye siɲɛ caman kɛ Mali la Modibo tile yɛrɛ la ani Amadu Dore ni Terre Maïga ninnu bɛ ɲɔgɔn ye parce que u kun sɔmina ko Mali bɛna bɔ franc CFA la tuma a ye taama segin caman kɛ bon n'i y'a jateminɛ depuis o tuma fɔlɔ u y'a fɔ ko BCEAO statut la a gouverneur ni sigilen depuis ko fɔ ka na en 1974 a bɛ comme fɛn o y'a sɔrɔ coup d'état dɔw kɛra il y a demandé fɛn ninnu olu de insistera ko ka BCEAO bɔ Faransi ka na n'a ye farafinna kɔnɔ yan et puis an ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ farafin dɔ yɛrɛ fana ka bila ɲɛma parce que a wari an de b'a wari dun na donc u ye Fadiga nommé a kunna mais o tuma de u ye papier ta k'a fɔ ko Côte d'Ivoire de bɛna a fɔ mɔgɔ min bɛ kɛ gouverneur ye u y'o di Côte d'Ivoire ma depuis o tuma donc UEMOA min tun b'a kɔnɔ Union monétaire US africaine o y'a sɔrɔ effectivement économique ko tun t'a la u nana économie don a la ka o siège kɛ fɛn na Burkina ye n'i taara Ouagadougou ya Cour des comptes bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen mais nin kɔnɔ nin ye diɲɛ de an b'an ka musakaw de la baara kɔnɔ wa franc CFA fana fɛn fɛn bɛ di an ma ko n'an y'a demandé Faransi fɛ an bɛ garantie dɔ de bila a kɔnɔ n'i y'a fɛn fɛn fɛ kɛmɛ sara la ko f'i ka 20 bila a kunkɔrɔ pour que a convertibilité ni fɛn ninnu bɛɛ ka siri wa an tun bɛ jago fɛn fɛn kɛ kɔfɛ a wari bɛɛ tun bɛ bila Faransi trésor ni kɔnɔ même n'u b'a fɔ ko tun bɛ 50% de fɛn na mɔdɛli tun b'an ka compte extérieur ninnu bɛɛ contrôler donc an ni juru de b'u bolo mais comme ko nana kɛ à la fin mɔgɔ insistera fanga dɔ dira an yɛrɛ ma sisan donc o possibilité o tun b'an ye fanga yɛlɛmalen mun kɛ an ka fama minnu bɛ yan sa Assimi ni fɛn minnu na olu ko ko an ka yɛrɛya a tɛ dafa ni an ka compte extérieur ni fɛn ninnu de Faransi de b'a contrôler tuma bɛɛ donc n'an ka fɛnw feerela a bɛ to an yɛrɛ de bolo kɔnɔ comme déjà dugu caman tun y'o fɔ donc Faransi yɛrɛ tun sɔnna o mais a tun tɛ ka tɔw tun tɛ ka don ba la mais Mali de nana k'a don ba la donc o bɛɛ de ma diya o ye o de la sisan Faransi fana ye pression kɛ ninnu kan pour que k'an gosi an poche kɔnɔ donc u nana ka na sanction de ta ka UEMOA sen don sanction ko la k'a fɔ ko comme u b'a ko principe de subsidiarité ko UEMOA pe dugu 8 ninnu bɛ fɛn CEDEAO kɔnɔ donc n'olu ye mun ta a bɛ boli ninnu fana kan alors que wariko la o tɛ se ka kɛ parce que n'i ye BCEAO yɛrɛ statut ta k'a lajɛ n'i y'a ye an taar'u attaquer yɛrɛ u ka justice la mun na parce que a article 4 b'a fɔ ko UEMOA jamana ɲɛmɔgɔw
yamaruya t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ taa ordre di BCEAO ɲɛmɔgɔ ma manager ma wa ko BCEAO fana manager a gouverneur ni fɛnw yamaruya t'u bolo k'a fɔ ko ninnu ye président ni fɛn ninnu ordre d'u ma k'u b'o don ba la donc politique yɛrɛ de tun tɛ se ka don parce que BCEAO généralement banque centrale ninnu bɛɛ n'i ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ lajɛ o tɛ politique la tu vois o tɛ politique la indépendant o de la mun ye an sɔrɔ parce que faransi bɛ jateminɛ yɔrɔ jan faransi ye pays fɛn fɛn b'a kɔnɔ tan an ka banque centrale nationale ninnu a y'u bɛɛ de bɔ yen ka banque centrale kelen dɔrɔn de kɛ yen n'o ye BCEAO nin ye même an ka banque commerciale ninnu bɛ yen o bɛɛ ka fɛn bɛ yen fonds propres bɛɛ logelen bɛ yen alors que ni Europe ta k'a lajɛ banque centrale européenne filɛ nin ye i b'a ye euro la minnu donna a kɔnɔ u bɛɛ ka banque centrale nationale b'u bolo donc liberté b'u bolo a déconcentré don u ka politique monétaire la pays bɛɛ b'i ka u ye yamaruya di pays bɛɛ ma pays bɛɛ b'a ka fɛn dɔw kɛ tu vois comme les facilités de dépôt, les facilités de prêts marginaux, et à nous, opération open market, c'est-à-dire que banque, par exemple, français, surtout mon numéro, vous savez qu'à jour nous ta semaine qu'on a Jonah Castro au mat, mais BCEAO et la Banque centrale européenne fait. En nous fait ôter, BCEAO que l'on a bien concentré au téléphone. Donc il y aurait déjà terminé pour que quand un étouffé, ou t'as qu'une sanction tant qu'à qu'à faut qu'on sait qu'on a voir où sera. Bon même au ville a sanction institution to nous na ko yan sen wala c'est ça nous nana ko an sen donala parce que no kera anga crédit de fonctionnement des fermes banque nous na comme il faut par exemple BAD là crédit d'investissement des fermes on n'avait pas accès à ça on sait quoi solo tu vois même aille loi de voter quoi ça ina énergie ta 40 milliards mais BAD de Kaba dit qu'il y avait 100 milliards sur le à tout cas 245 milliards je crois pour renflouer faire les comptes comment dire quoi des créanciers de EDM là donc BAD qu'on a 110 donc il y a 45 follow me for à voter mais à ma soeur parce que si ça comme à Will là c'est bon mais Will là Malika Angata insister 6 années qu'il faut que texte revoie d'abord. Il y a un texte revoie. Faire fana BCEAO fana au numéro au cas tali au fana qu'à revoir. C'est que n'a qu'à me ok donc Bakar ni Daouda Moussa connaît Gatlaï ka docteur Fousinta au fana fama amena Bakar beaucoup fait beaucoup au ningal kili bon ni a jatemina me tale ka kuma kona civilisation fofo ne ba damne ni civilisation te roy o de anna barama Europe de bay parce que d'abord en farafé on fanga do ambe mu fe ambe mu de fe ambe fe ka to jonjuru ya lawa ambe fe ka kan yere parce que ambe ka green ni fin no fe ambe financer de konante économique non parce que ambe ka ta juru de ta sur le marché international pour que nga dette intérieure éponger et ensuite ka fo kambe baraka no mais on yere be mi donc ni économie ta depuis américain on nanani janfa e war ko hukumu ko nana ka ke ko dollar yere kera pétrole dollar ka substance yere bo ko mo ba matérialiser effectivement iba e ka fo janfa folo nana ensuite iba e ka fo ambe ka subsidiarité fo ka ta charia du menka Nations Unies ko do donc 1945 o ya soro en chika indépendance tambul donc monde ko ma be ka fo est-ce que on de ka hakina be ka tay ou bien nazaraw de ka intérêt be ka gérer donc on côté Nazarao de ka interrompre donc nous la deuxième guerre mondiale gagnée ou le cas interrompre préserver au niveau des Nations Unies ensuite on a économie qu'on a le G5 ou le G7 ou le G20 nta G il y a nombre ko lu fait chaman créer ou il y a ka interrompre donc kana minamero aussi maintenant on maintenant un regroupement qu'on a au hakina mona o ya sur guarantee do de banque au colonialisme kololoy parce que on peut jouer jour là on maintenant c'est bon on a faire pour que barka soro pour que nous nous garder c'est qu'à étouffer ayo ma mu fo de do amadablo parce que organisation de l'unité africaine mon nanya damne noé 63 ou ya joshi abina anana ko union africaine o fana utaru yere do akono bibi na ali o union africaine mon flene à location ma wero de ba sara anye bon na fora bi an na jamana busiki ka juruta ku jigida ma wero ka demeka o koro ka fo bara mun kan ka ke amake
donc an bɛ IMOA minnu kɔnɔ n'an bɛ CEDEAO minnu kɔnɔ a bɛɛ ni juru taalen don ka taa turu maa wɛrɛw la c'est pourquoi an b'a fɔ subsidiarité donc an bɛɛ y'a ye k'a fɔ n'an y'an ɲɛ yɛlɛ bi an b'a ye k'a fɔ nin si tɛ tiɲɛ a bɛ nkalon a bɛɛ dabirilen don pour que ka an minɛ an ngɔnɔ ma u sago ka se ka kɛ mais fɛn mun bɛ k'i minɛ i ngɔnɔ ma k'i sago ka kɛ e bɛ se k'i to kurun kɔnɔ cogo di k'e b'o kurun direction yɛlɛma k'a sɔrɔ o barika tɛ e la donc anw bolo bi a ka kan an k'a fɔ ninnu jɛkulu ninnu an bɛ b'u la contrairement à ce que économistes dɔw bɛ mun fɔ parce que c'est vrai an mago bɛ ɲɔgɔn na o mais e de bɛ bɔ kurun kɔnɔ pour que maa wɛrɛ ka tugu i kɔ ni e ma bɔ ni e ko ko n bɛ to a kɔnɔ ko k'a dilan a dun bɛɛ ye janfanti ye e fanga tɛ s'u la mais i ta kɔni y'i yɛrɛ ye i bɛ se ka sira wɛrɛ ta bon maa min hakili la ko e ye sira mun ta k'o ye sira hakika ye k'o ye sɛbɛ ye mais n'a ka di o maaw ye u bɛ tugu i kɔ mais n'i ye filɛli kɛ bi farafinna jamana ninnu kɔnɔ a si tɛ yen nɔ mun b'a fɔ alhamdulilayi a bɛɛ degunnen don mais a bɛɛ degunnen don mun kelen kɔnɔ an ye sariya minnu yɛrɛ kɛ k'an yɛrɛ minɛ parce que an ye sariya ninnu dilan ni olu de ka hakilina ye doyen bɔra k'a fɔ sisan hali an ka constitution a kun sɛbɛnnen don n'olu ka hakilina ye ninnu fɛn minnu fana dilanna hakilina fɔlɔ minnu taara n'o ye panafricanisme fɔlɔ ye u y'a tila bɛɛ faga k'a tila bɛɛ ka fanga tiɲɛ ka tila ka na ni hakilina kura wɛrɛ ye k'a dilan gafew kɔnɔ gafe mun b'a to u b'an ni juru minɛ donc an b'o bolo hali bi mais munna an b'a fɔ k'an bɛ to CFA kɔnɔ o tuma minnu bɔra CFA kɔnɔ olu jamanaw tununna wa n'i ye Mauritanie ta u tɛ CFA kɔnɔ o maintenant fili minnu kɛra anw t'a kɔnɔ est ce que o man ka kɛ hakilina kura ye mun b'a to an bɛ se ka rebondir ni hakilina ye cogo min na an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo min na donc tant que an bɛ principe de subsidiarité kɔnɔ tant que an bɛ Nations Unies machine de kɔnɔ donc ni texte kan ka revisiter CEDEAO texte tɛ dɛ Nations Unies de kan ka renouveler Nations Unies yɛrɛ sigilen don fɛn mun kan a bɛ nkalon kan janfa fɛn fɛn bɛ an ka farafinna jamana ninnu kɔnɔ fɛn mun ye sɔrɔ ta fanfɛ ye fɛn mun ye lakana ye ni ye OMC ninnu ta fɛn fɛn b'a kɔnɔ accord ACP Caraïbes ninnu fɛn fɛn b'a kɔnɔ a si tɛ an fɛ la a bɛɛ dilannen don k'a kɛ olu yɛrɛ bɛ yanga sanfɛ cogo min na u b'an ka nafolo ndaraki cogo min na ka tɛmɛ o kan hali ka tɛmɛ n'i ye dugukolo jukɔrɔ nafolo ta n'i y'an ka dugukolo yɛrɛ ta a bɛɛ bɛ olu de ka mara kɔnɔ parce que hakilina mun y'a dilan fɛn mun ye titre foncier ye fɛn mun ye permis ye nin bɛɛ dilannen don n'olu de ka hakilina ye donc a bɛ se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ ka dugukolo t'i yɛrɛ ta ye n'i ye misaliya ta bi an dɛsɛlen don ka hali ka dépôt d'ordure kɛ Bamakɔ yan i mana maga yɔrɔ la a bɛ fɔ i ko dɔ ka titre foncier don donc ni jamana mun b'o cogo la bi n'i ye Mali superficie ta 1 241 238 n'i y'a fɛsɛfɛsɛ maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko an ye 22 millions ye ko bɛɛ k'i ta kɔnɔ a bɛ bɛn 0,056 km². ni an bɛɛ y'an ta sɔrɔ kelen kelen ko y'an ka titre foncier ye mais n'i y'a feere chinois ma ou y'a feere Russie ma bɛɛ y'i ta feere jamana bɛ min donc an ka souveraineté bɛ min donc f'an ka se k'a lajɛ k'a fɔ souveraineté in jubaju in a bɛ d'abord dugukolo kan donc foncier o ye kelen ye finalement an ka dugukolo jukɔrɔ nafolo o de bɛ se ka kɛ fɛn ye an b'an sigi mun kan k'an ka souveraineté économique monétaire et financière k'o sigi ba la donc fo diɲɛ ka yɛlɛma et puis bi o yɛlɛma in bɛ sen na parce que BRICS b'o de kuma fɔ donc an ka na matérialisation de l'économie la pour que wari a bɛ sɛmɛ fɛn dɔ la fɔlɔ n'i kun ko ko $1 peut-être que sanu gramme hakɛ dɔ de b'a kɔnɔ mais bi bi na mun de b'a kɔnɔ papier jalan de don donc e bɛ k'i ka dugukolo feere ka papier minɛ dɔ la dugukolo t'i bolo papier t'i bolo donc f'an ka segin kɔfɛ k'a faamu k'a fɔ an sigilen don minɛn minnu kɔnɔ n'an bɛ k'a jateminɛ ko minɛn bɛ k'an sanctionner mais o b'an sanctionner parce que hakilina dɔ de b'o la orientation politique de don économie mana fɔ banque mana fɔ ko a tɛ politique kɔnɔ cogo di a bɛ dugukolo dɔ de kan a bɛ politique dɔ de sira kan donc fanga dɔ b'u la olu fana yuguyugu pour que olu sago ye mun ye o bɛ sɔrɔ mais o de b'a ye k'a fɔ hali y'a ye IMOA u ye sanction mun ta u bɛ sisan de ma kɔnɔ ka sanction lever alors que u yɛrɛ ka cour ko k'a lever ko parce que a tɛ sariya kɔnɔ pourquoi u bɛ nin wagati bɛɛ ma kɔnɔ pour que ka sɔrɔ k'a lever n'u tun bɛ sariya kɔnɔ ni maaw dɔ minnu bɛ sariya bonya mun bɛ tɔn bonya tɔn ko yɔrɔ min na ko an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ aw binna Mali kan a y'a wuli mais munna aw t'a wuli o yɔrɔ bɛɛ la k'i sigi f'u sago sen sisan parce que hakilina wɛrɛ bɛ yen fɛn mun bɛ sen na an b'o fana kalama o fana bɛ sen na mais an da bɛna s'a ma. d'accord Bokar nin ye formation ba ye an da bɛna s'a ma problème t'a la an bɛna Sumano an bɛna fan fɛ ni ye ninnu saba ka hakilina ye e bɛ se ka mun de fɔ. donc ne bɛna daminɛ fɛn caman na n bɛ fara ka kɛ minnu ye kuma ta ɲɛ d'abord n bɛ mun fɔ n b'a fɔ u y'a fɔ effectivement UEMOA sigira sen kan après UEMOA Union économique et monétaire san 1994 maintenant mun bɛ se ka fɔ o la laɲini kun ye mun ye a nalen parce que a fɔra sisan k'an bɔra wariko ta la ka na don économie na sɔrɔ
sɔrɔla donc a kɛra k'a fɔ sisan jamana 8 in na sisan bɔ 94 jamana 7 kun don parce que Guinée Bissau nana kɔfɛ jamana 7 de kun don Guinée Bissau nana fara kan kɔfɛ o la an ka politiki dɔ tun bɛ yen nɔ an b'olu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye politiki jumɛn ye o ye sɛnɛ ye énergie kuranko infrastructure c'est-à-dire siraba ni fɛnw commerce sɔrɔ éducation l'impôt sara fiscalité économie yɛrɛ ani caman donc o la u ye o kɔnɔna la fɛn dɔ b'u bolo u b'a wele ko commission o commission min n'a fɔ gouvernement donc o la commissaire bɛ yen nɔ jamana kelen o kelen bɛ commissaire kelen di Mali yɛrɛ kɔnɔna la an ka mɔgɔ caman kɛra commissaire ye dɔw yɛrɛ y'a o commission yɛrɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ n'o ye Félix Soumaila Cissé Ala ka hinɛ a la maintenant UEMOA kɔnɔna la Mali jɔyɔrɔ sabanan de bɛ Mali bolo fanga la fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ye a bɛ fɔ ko kɛmɛ sara la Côte d'Ivoire bɛ 40 sɔrɔ ka Sénégal dɔw kan Mali bɛ sabanan la donc maintenant UEMOA kɔnɔna la sisan nɔ mun de laɲini jumɛn kɔrɔla kosɛbɛ tubabukan na u b'a fɔ ko lever les barrières douanières marché commun tila ka fɔ bamanankan na ale ni libre circulation des personnes et des biens o kɔrɔ lever les barrières douanières min an ka commerçants n'u bɛ bɔ Bamakɔ yan par exemple k'u bɛ taa feere kɛ Sénégal a bɛ n'a fɔ u bɛ Bamakɔ kɔnɔ toujours u bɛ Mali kɔnɔ toujours parce que douanière politique douanière bɛɛ ye kelen ensuite marché commun i bɛ Mali la nɔ i bɛ se k'i to ka feere kɛ Burkina ka feere kɛ Niger a bɛ n'a fɔ toujours i bɛ Bamakɔ ani maintenant libre circulation des biens des personnes o de y'a fɛnba ye parce que o la ne Malien bɛ se ka wuli ka taa Sénégal ka taa baara kɛ k'a sɔrɔ k'a fɔ ko n tɛ wolofa ye ou bien k'a fɔ ka taa Niger k'a fɔ ko n tɛ Nigérien donc o de tun ye laɲiniba ye olu nana kɛ bon maintenant problème min ye sisan il faut que mɔgɔw k'a dɔn différence jumɛn bɛ d'abord UEMOA ni CEDEAO cɛ parce que a bɛ permettre k'an da don kuma dɔ la pour que mɔgɔw k'o faamuya UEMOA ni CEDEAO problème différence ye mun ye fɔlɔ i b'a jateminɛ k'a fɔ an ye da magara fɛn dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko principe de subsidiarité c'est difficilement a ka se ka appliquer nin na pourquoi parce que UEMOA tɛ organisation politique ye UEMOA ye organisation a bɛ fɔ organisation économique de don donc olu ka sira tɛ k'a fɔ politique ko kɛlɛ olu da foyi tɛ don o la donc par contre n'i y'a mɛn ko principe de subsidiarité o bɛ se ka lada CEDEAO ni Union africaine de la parce que olu fila bɛ organisation politique ye ça veut dire que ni politique kɛlɛ bɛ yen CEDEAO de fɔlɔ bɛ na Mali la ka ko kuma ta UEMOA da foyi t'a la donc n'olu ye décision mun ta o bɛ yɛlɛ k'a di Union africaine ma Union africaine ma ko bon comme CEDEAO de y'a kɛ tan an bɛ taa CEDEAO kɔ olu fana Union européenne comment on appelle Union Nations Unies fana b'i aligné Union africaine ta o de ye principe de subsidiarité mais a tɛ se ka appliquer entre UEMOA et CEDEAO parce que organisation minnu don caractère commun tɛ bon problème min ye sisan mun de y'a to dangani kɛra UEMOA ye dangani kɛ bon n'i ye jateminɛ CEDEAO jamana 8 in kɔnɔna la a bɛɛ bɛ CEDEAO la parce que UEMOA ye CEDEAO mɔgɔw ye UEMOA ye fɔlɔ ani ka jamana wɔɔrɔ fara kan ni Guinée Sierra Leone ni Libéria ni Cap Vert ale ni Nigéria ninnu bolo ani Ghana mais n bɛna da fɔ mun na mun ye fɛn in kalomayɔrɔ ye UEMOA la UEMOA texte bɛ kɔnɔna la ni sanction bɛ ta a bɛ ta dugu 8 de kɔnɔna la a tɛ se ka taa kɛ jamana wɛrɛ la or u bɛ sanction ta don min na a ma taa jamana 8 kɔnɔna la dɛ a taara da Ghana de Ghana tɛ UEMOA la donc o dɔrɔn kama sanction in kan ka bin sanction tɛ se ka don ba la a tɛ se ka kɛ donc a fɔra ko binkani kɛra o de kɛra an ka argument fɔlɔ ye an ka cɛdenw bolo n'u taalen ka taa UEMOA cour de justice la UEMOA namarama da la ko ka fɛn in suspend deuxièmement a ye mun fɔ n'i ye BCEAO yɛrɛ ta parce que BCEAO tɛ politique ye mɔgɔ de tɛ i b'a dɔn campagne yɛrɛ tɛ kɛ k'a fɔ ko i bɛ taa BCEAO ɲini a bɛ u bɛ dan la de donc politique u da tɛ politique côté dɔ la mais comment serait-il que décision mun taara k'a fɔ ko UEMOA tɛ organiser CEDEAO kɔnɔna la olu bɛ se k'a fɔ k'u ka fɛn mun kɛ mun t'u ka texte kɔnɔna la o fana ye gɛlɛma o fana ye ko in kɛra ko cɛjuguba ye donc an ka cɛdenw wulilen n'o ye an ka avocat ye an b'u fo o la kosɛbɛ u taara u ma kelen ko ma fila kɛ o u y'o texte de bɔ ka da cour de justice bɛ yen homme de droit de don olu tɛ se ka baara kɛ ni fɔlɔ tɛ ni sariya tɛ sariya bɛ mun fɔ jagoya don u b'a fɔ ko ka o de y'a to depuis a fɔra ko ka suspend maintenant a problème tun ye mun ye o kɛlen ka Mali suspend CEDEAO donn'a la parce que déjà embargo mun kɛra CEDEAO fɛ u y'a ye k'a fɔ Mali ma se ka ɲɔngiri parce que Mali ma ɲɔngiri mun na n'o fana ɲɛfɔ mun na parce que Mali économie de y'an sauvé kosɛbɛ o y'an sauvé mun na tuma dɔ la an bɛ to k'a fɔ ko Mali économie ye économie informelle ye mɔgɔw bɛ to k'a kɛ i b'a fɔ k'u b'u ɲagari la bɔ an na mais o de kɛra an ka force ye pour que CEDEAO sanction ma se k'an ɲɔngiri parce que olu ɲɛna olu ye calcul mun kɛ
ne y'a ta économie formelle de la économie formelle ye mun ye fɛn minnu bɛnnen don économie alors que 70% kɛmɛ saba kɛmɛ sara la 70 ɲɔgɔnna si jate o ye économie informelle donc n'i ye i ma calcul k'o kan i ka sanction fɛn fɛn k'a tɛ se ka don ba la donc o kɛlen ka kɛ Mali sera ka jɔ a sen kan pendant kalo wɔɔrɔ ko bon an ka fɛn wɛrɛ ɲini tuguni pour que ka se ka fiɲɛ yɛrɛ tigɛ o la et fiɲɛ tigɛlen min bɛ dɔrɔn ka système bancaire bloqué o de y'a to u profitera UEMOA la o système bancaire bloqué min ye CEDEAO BCEAO de donc i b'a to bi bi in na e minnu bɛ Côte d'Ivoire bi e tɛ se ka wari ci ne ma parce que ne ka Mali système bɛ bloqué n y'a dabɔ o de kama o dun ye ko cɛjuguba de ye o bɛ se ka condamner donc u yɛrɛ y'a ye sisan Mali avocat wulila ka taa Cour de justice ko ka fɛn in suspend donc maintenant u yɛrɛ t'a dɔn sisan nɔ a bɛ kɛ cogo di a kɛra dɔngɔ ni dɔngɔ ma ye i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i fa bɛ sɛgɛn n'i y'a dɔn i bɛ donc maintenant finalement u tɛ se ka girin ka wuli parce que n'a girinna ka wuli i b'a dɔn ni jo tɛ ko la kosɛbɛ n'a ye se ka technique dɔ ɲini fo de sina ka wuli o yɛrɛ ye mais k'a fɔ dɔrɔn n bɛ mun fɔ mun yɛrɛ tun b'a to dɔrɔn ko fɛn ye nkalon ye olu ni sanction bɛ taa i bɛ obligé to ka taa jamana seegin de kɔnɔna la Guinée Bissau Mali Burkina Niger Togo Benin Côte d'Ivoire ale ni Mali yɛrɛ Sénégal ani Sénégal bon n'a n'o taara kɛ jamana wɛrɛ dɔrɔn namara ye donc normalement u ka texte yɛrɛ b'a to a tɛ se ka i bɛ taxation fɛn fɛn ta a bɛ fɔ tubabukan na nul de nul effet. Voilà. Boubacar, vraiment bichou na. Voilà, famille de commencer à sɔrɔ vraiment an bɛ aw fo kosɛbɛ. Donc à travers a bɛ mun fɔra nin caman bɛ a bɛ faamuya. An bɛ kuma di ma. Ok, monsieur Kone n bɛ ɲininkali min kɛ e la min ye Sumano bɔra k'a fɔ kɔrɔfɔ la Mali ɲangili min kɛra an y'an dama kasi min ye UEMOA sariya sonba la Ala y'a kɛ olu ye kiiri tigɛ teliya la ko bin kɛra Mali kan. Olu juges ye sɛbɛn min bɔ n'a fɔra i ka kuma o kan i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ. Bon, an bɛ se ka min fɔ o kan effectivement gɛrɛntɛ binnen an kan janvier kalo tile 9 san 2022 février kalo la i kɔrɔ Mali ye avocat ta avocat taara kiiribulon na parce que UEMOA ka kiiribulon tɔgɔ ko cour de justice de l'UEMOA o bɛ Wagadugu u taara UEMOA kiiri ko kun fila fɔlɔ u ye gɛrɛntɛ min ta ka sigi Mali kan a man kan u binna Mali kan u ka gɛrɛntɛ in u ka a lawaleyali to yen o kɔrɔ ye ka suspend filanan ko k'a yɛrɛ bɔ a ma k'a annuler parce que a kun man ka taa et donc kiiribulon y'a ka kiiri tigɛ k'a da Mali la ko effectivement CEDEAO UEMOA mɔgɔw u binna Mali kan u ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma u kan ka gɛrɛntɛ in u man ka lawaleya u kan ka lawaleyali sonsoro yanni u ka se ka annuler et donc o bɔra depuis le mois de mars kalo min dar'o kan mois de mars 2022 o jaabi o bɔra mais hali an kɔrɔ nin y'a san kelen ni kɔ ye u sɔrɔla ka fɛn ninnu wuli y'a ye donc o ye kalo saba kɔnɔ fɔlɔ ka sanction jaabi min bɔra mois de mars la 2022 u ye juillet kɔnɔ ka sanction commerciale ni financière ninnu wuli ka sɔrɔ ka na sisan ka na juillet 2023 san kelen ni kɔ ka sɔrɔ ka sanction institutionnelle wuli an bɛ se ka taa ɲɔgɔn ye la sisan o wulila an kɔrɔ kalo in na sanction économique et financière n'o ye an tɛ se ka an ka wari sɔrɔ an tɛ se ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ la u y'o wuli juillet 2022 donc an bɛ se ka min fɔ an b'an ka avocat fo u ye baara ɲuman kɛ mais a fɔra cogo min na ka ɲɛŋɛ sariya filɛ i m'a bato ka ɲa n'a kɛra cogo o cogo politique sira kan décision min taara ka Mali gɛrɛntɛ a bɛ faamu yɔrɔ de la ko décision politique de don u tɛmɛna ni politique sira ye ka gɛrɛntɛ ta Mali kan n'o tɛ n'u tun ye sariya bato Mali tun tɛ se ka ɲangi parce que a ɲangi nin a ma sɛbɛntiya gafe kɔnɔ ko sababu in na Mali bɛ se ka ɲangi o de la tribunal ye kiiri tigɛ a ɲɛ kan. Ok, a faamuna donc o b'a to docteur n bɛ taa e fana fanfɛla la n b'o ɲininkali kelen fana kɛ e la sariya Mali kelen k'i dama kasi u ka sariya sunba la o kɔni ye kiiri kɔni tigɛ o kiiri in fana jaabi e fana bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o kan. Bon, ko ne y'a ɲɛfɔ ka ban mais ne bɛna mun fɔ kɔlɔlɔ min tun b'a kɔnɔ o de tun ye kojugu yɛrɛ ye parce que u kɛlen k'a fɔ ko Mali tɛ se k'a ka wariw sɔrɔ Mali dun bɛ olu ka tɔn de kɔnɔ
olu ka tɔn in fana kɔnɔ sugu dɔ b'a kɔnɔ ni an b'a fɔ ma ko imoire titre an bɛɛ bɛ taa nafolo ɲini ye an bɛ taa nafolo ɲini ye ni an tɔgɔ sɛbɛnw ye ni an ka titre souverain ye les obligations ou bien les bons assimilables du trésor an bɛ taa wali juru de ta jamana filɛ jamana o jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ juru sugu 3 bɛ yen i bɛ se k'a ta o ye juru fɔlɔ ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ma sara o tɛ kojuguba ye ten parce que jamanaw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ka juru ma ani fɛn dɔ mais financier de ye dɛ juru dɔ bɛ yen n'a ye juru bancaire ye n'i y'o ta n'o sara tuma sera n'i ma o kɛ dɔrɔn diɲɛ bɛɛ bɛ tigɛ la mɔgɔ tɛna sɔn e ka juru ko la tugun sabanan an b'a fɔ o ma ko juru minnu bɛ négocier quoi n'o yɛrɛ y'an ka titre ninnu ye obligation ani bon ninnu donc an b'o de di olu ka sugu la tu vois obligation o y'a ye minnu bɛ taa fɛn don jan kan quoi bon o ye ko surunninw ye ka taa wari ɲini joona parce que UEMOA titre ni marché do marché hybride do quoi marché financier do marché monétaire do d'ailleurs i b'o yɛrɛ ye an dɔrɔn de fɛ yan sinon diɲɛ yɔrɔ tɔw la marché financier b'a dama marché monétaire b'a dama donc o juru sara tuma minnu sera an de ma se k'o sara mais a ka jugu mun na k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ tigɛ Mali dɔrɔn na o tɛ dɛ Mali ye émetteur ye dɛ mais minnu b'a bila sugu kan n ko BCEAO de don a n'a ka UEMOA titre donc a marché yɛrɛ de tigɛli bɛ k'a la investisseurs b'u kɔ don o de la sisan i b'a ye émission caman bɛ kɛ c'est à dire que appel d'offre don u b'a fɔ adjudication a bɛ fɔ bɛɛ b'i ka fɛnw bila kan mɔgɔw bɛna ka na a fɛn c'est à dire que n'i ye obligation ta i ko mɔgɔ bɛ k'a la pour que i k'a dɔn n'a fɔra sisan ko obligation bɛ yen bon a bɛ bila yen financiers filɛ u bɛ a jateminɛ fɛn 4 de la émetteur o y'a jɔnya bila nominal o y'a kelen sɔngɔ ye joli i y'a faamu ani coupon o ye a pourcentage a tɔnɔ joli b'a la ani u b'a fɔ maturité o ye a bɛ boli ka taa wagati jumɛn kan ne bon ninnu don i b'a sɔrɔ olu bɛ taa kalo 6 mais wari tuma dɔ olu b'a kɛ kalo 3 ye ka taa ko fɔ kalo 24 na mun b'o sanfɛ ta Mali bɛ to ka kɛ kalo 36 kalo 60 ainsi de suite olu de ye obligation ye parce que olu kuntala ka ca mais n'o sara tuma sera n'i ma se k'o sara donc n'o kɛra marché mun na mɔgɔ dugu min y'a fɛ o tɛ tigɛ o dɔrɔn na dɛ u bɛ tigɛ o marché yɛrɛ de la o kɔlɔlɔ de b'an kan bi même kɔsa in na Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu u bɛ émission caman kɛ u bɛ tila k'a reporter de parce que sanbagaba tɛ sɔrɔ a la u b'u miiri yen yɔrɔ de la quoi n'i y'a ye a fɔra BCEAO statut la ko politique u kana sɔn politique mɔgɔw ka ordre d'u ma nin dɔrɔn de don parce que wari ko ye danaya ko de même wari yɛrɛ n'a bɛ fɔ ma fiduciaire danaya de don même français bɛ papier fo mun d'an ma tan français fani an de dalen don a la ko wari don ni dalen t'o la e ka taa ban n'i ye franc malien dɔ sɔrɔ i ka so i ka taa boutique la k'i bɛ taa sanni kɛ n'a ye mɔgɔ t'a minɛ mun na parce que danaya bɔra a kan i y'a faamu donc a kɔlɔlɔba de y'o ye sisan ninnu ye nin wuli ka bɔ yen mais est ce que o danaya Mali ye tort mun sɔrɔ o la an b'o kɛ cogo di o de la kiiri mun kɛra sisan an k'an ka taa tuguni an ye wari mun perdu nin na an tɔgɔ mun tiɲɛna nin na u ka nin bɛɛ sara an ye wa tila ka BCEAO poursuivi fana parce que BCEAO yɛrɛ a yɛrɛ ka sariya de sɔsɔ u ye article 4 ni sɔsɔ depuis a tuma la an kun y'a fɔ n ko gouvernement n k'u ka gouverneur poursuivi en justice devant la justice malienne parce que justice dɔ minnu an tigɛlen don an ko n k'u ka poursuivi devant la justice malienne ani directeur régional min bɛ yan mun fana tun bɛ ka appliquer k'u bɛɛ poursuivi devant la justice malienne k'u ka fɛnw confisquer yan mais an ka gouvernement ye banni munna o y'a kɛ n m'a dɔn. Ok, basi tɛ o b'a to docteur Bokum n bɛ taa e fana fanfɛla la inchallah ale ye kuma dɔ kuntigɛ n b'o ɲininkali kɛ e la ni ɲangili in kɛlen UEMOA maaw fɛ ka ɲɛsin Mali ma ɔ n'a kɛra kɔlɔlɔ kan ale y'i da don a kɔlɔlɔ dɔw la sisan e yɛrɛ bolo est ce que sariya bɛ Mali bolo ka se ka UEMOA fɛnɛ ɲangi sabula san 1 ni kɔ an bolo tɛ se an ka nafolo ma ko gɛlɛyara donc ka gɛlɛya yɛrɛ sinsin jamana yɛrɛ kɔnɔna Mali kan ka mun de kɛ sariya nasira la min b'a to gɛlɛya min an sɔrɔ an bɛ se ka bila an ka hakɛ kɔnɔna cogoya min na.
sariya sira kan. Je pense que sira fila b'an bolo sira fɔlɔ o ye justice sira ye parce que cour dɔ y'a fɔ ko an jo b'a la donc o ye sanction niveau fɔlɔ ye mais dɔ y'a fɔ cogo min na préjudice don dommage intérêt don gɛlɛya minnu y'an sɔrɔ donc BCEAO ni UMOA nin fila bɛɛ bɛ faute la u bɛɛ kan ka ɲangi donc n'u bɛ ɲangi donc an ka wari o kan ka sara o ye kɔlɔlɔ minnu na s'a ma o kan ka sara a filanan ye mun ye an bɛ se ka bɔ nin tɔ ninnu kɔnɔ parce que n'i ye économie jate minɛ wajibi tɛ i ka kɛ nin entité kɔnɔ parce que o bɛ ka an datugu yɔrɔ min kɔnɔ o ye k'a fɔ libre circulation des personnes u bɛ théorie caman fɔ mais n'i y'an ka jamanaw taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ munna farafin bɛ bɔ farafinna k'a fɔ k'a bɛ taa i kɔ da baji la ka taa sa yen ka taa yɛlɛ cɛncɛn kan ka taa faga ko parce que a bɛ taa fɛn yɛrɛ ɲini kɔ donc barrière tɛ économie la n'i y'i ka économie dynamiser i tɛ se ka barrière foyi kɛ ko maa bɛ se k'i bali ka o barrière nin ban o tɛ yen maintenant n'i ye jamanaw cɛla lajɛ n'i ye taxes ni fɛn minnu lajɛ u b'a fɔ k'o ye taxe minnu bi o y'a ye n'an bɛnnen don kɛ mais n'an bɛnnen tɛ ni faransi y'a ka visa kɛ i t'i ka visa k'i bara a bɛ compenser de o donc o ye règle de balance de ye e de b'a o jateminɛ i ka économie intérieure la donc wajibi tɛ k'a fɔ i ka don tɔn na i ka nafa tɛ tɔn min na n'i donna subaga tɔn na n'u ko k'u b'i dun i kan ka bɔ parce que bɛɛ y'a faamu nin système nin kɔnɔna na k'a fɔ nin si t'an ka hɛrɛ fɛ BCEAO t'an fɛ UMOA t'an fɛ maintenant an b'olu nɔfɛ mun de la a ye marché minnu fɔ marché ninnu bɛɛ tigɛlen don BCEAO la bi bɛɛ tigɛlen don UMOA la bi mais par contre bɛɛ dalen don Mali la bi parce que n'i ko k'i bɛ wari yɛrɛ ta a ye danaya fɔ fiduciaire mun fɔ jɔn bɛ yen nɔ bi k'a fɔ k'i b'a fɔ ko sani dingɛ 14 wa 15 bɛ Mali kɔnɔ wa ne ka wari ye nin ye est ce que ne bɛ se ka sanni feere kɛ ko b'a kɔ dɔ i la o tɛ yen jɔn de bɛ se k'a fɔ ko transition mun bɛ baara la bi ko e b'a fɔ k'i tigɛlen don o la anw yɛrɛ fɛ yan anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani kɔ kan a lajɛ donc danaya bɛ yen donc o ye fɔlɔ ye mun an bɛ se k'o bati yɔrɔ min na UMOA ni CEDEAO maintenant n'i ye wari yɛrɛ kan ka sɛmɛ fɛn mun kan bi n'i y'a jateminɛ i bɛ se ka faransi la munumunu a bɛ taa wari ɲini fo Chine ka taa ɲini Russie la fɔlɔ yan'a ka se ma n'a mago bɛ e ka kɔɔri la bi n'i ko ko e ka wari bɛ arrimé yuan la n'a ma taa yuan ɲini ka na a tɛ don donc e bɛ k'ale fragile wa e bɛ ka a fanga de don a la mais an bɛ ka baara mun kɛ bi an bɛ ka fanga don jɔn na a ye misaliya ta Côte d'Ivoire force la 20% ou presque 40% par rapport à la BCEAO mais c'est un mensonge économique parce que i b'a ye k'a fɔ n'i ko k'i ka sɔrɔ yɛrɛ ta a ɲɛ yɛrɛ ma mais mun y'a to Côte d'Ivoire ni Faransi ni Sénégal ye fanga sɔrɔ BCEAO la Faransi tɛ wa mais Faransi ka investissement de bɛ nin zone ninnu kɔnɔ par contre n'an ko k'an bɛ wari lever sisan ka investissement sugu dɔ kɛ u b'a tigɛ an na o donc e ka quota bɛ bonya parce que patron bɛ wari caman di dɔ in ma a t'a di e ma o b'a fɔ ko an ye pays d'insécurité ye ko wari caman juru tɛ se ka da aw la hali ni aw ko 20 millions sisan u b'a fɔ ko a tɛ yen mais dɔ in bɛ taa fɔ ko 50 millions o b'a fɔ e ka na o b'a minɛ ka d'o ma mais n'o ka quota ma bonya ni État ye o bɛ bonya ni jɔn ta ye maintenant n'i ye curseur ta sur le plan international i mago bɛ financement na pour un projet mais bi na an bɛ komi ni i bɛ ka TDR dɔ rempli par rapport à une ONG i mago bɛ financement na i mago bɛ par exemple 5 milliards la i b'a fɔ bon ne bɛ fɛ ka taa sɛnɛ de kɛ parce que c'est la réalité pour laquelle depuis le temps Office du Niger an ma se ka baara wɛrɛ k'a la parce que Faransi sen dalen don a kan parce que ni mɔgɔ mɔgɔ nana k'a bɛ n'an dɛmɛ u b'a fɔ non c'est inamical u ka an dɛmɛ o sira fɛ maintenant i b'o wari ɲininkali kɛ a b'a fɔ ko wari tɛ yen nɔ pour que ka don agriculture la mais u b'a fɔ par contre si c'est pour le genre si c'est pour faire l'homosexualité oui nous avons des fonds pour ça donc ça veut dire que quelque part e kan k'i ka priorité bila ka don olu ka priorité kɔnɔ donc économie nationale ni e bɛ fɛ k'a orienter e ta t'i yɛrɛ ye e bɛ fɛ ka mun de lawaleya alors que n balimakɛ bɔra k'a fɔ 70% c'est l'économie informelle donc agriculture élevage pêche o de ye économie réelle ye o an bɛ mun kɔnɔ virtuel de don o de y'a to sanction in ma se k'an sɔrɔ donc c'est une fausse économie donc munna an tɛ taa économie réelle la n'i ye budget ta on était à peu près je pense budget récent c'était à peu près à 3000 milliards 2900 et quelques maintenant i b'o budget ta le paysan l'agriculteur ale jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a investissement kɔnɔna na mais an bɛ ka fonctionnement état de ka fonctionnement ko fɔ dans les 3000 milliards qui est en réalité le budget mais économie réelle jɔyɔrɔ ye jumɛn ye donc a kan kan bi n'an bɛ fɛ ka bɔ nin jɔyajuru in kɔnɔ an k'an wasa don économie in de la donc fɛn fɛn n'an b'a mobiliser comme capital o kan ka réinvestir au secteur saba in de la parce que o de y'an ka barika ye donc
artificiel il y a fonctionnement état fonctionnement salaire tous ces trucs là mais Mali est fonctionnaire bien faire la ligne madala n'a pas 100 000 fonctionnaires mais comment 100 000 fonctionnaires quelques intellectuels ou le cas intérêt nous mais c'est que jamana mena ka bla sen frère kono ko jamana be dese ka décoller ko parce que simplement en lier nos institutions mais il y a un problème économie de yoro mais soro be kanga nyine donc soro be soro chogo mina abe boso chogo mina ne hakila kele wodi anga soro ke anga boso chogo chenyana pour que bébé ka hakila soro na be fe jamana ka sabati mais ka foko nous ne be fenda ma fe mumbato ambe développer ce n'est pas possible depuis 60 phobie investissement fin kera avec des jate d'ordre ou ka calculer do ambado maintenant ni te ka se ka ki yere e ba fo ma minute mais ali mo likura soro parce que nanye monnaie ko kuma fo chama ba fo famo yana ko ka gele aketo ko ka gele monnaie de la ni mangele alla wala yali mangele maintenant mobili mana ki bolo chogo mobili na yara boli ma de ba boli fika chauffeur ni soro mo ba boli donc ni leader ti bolo mo ba famu fe mo be ka fo akanga tata sera mo fe tabolo mi mbala i bolo ba je maintenant ni école ko ebeto sefa kono ki ni ndiro to france bolo katla ka fo ko ministre gain barkan gain ko e bi ka souveraineté kono tamé ka chife ite foi là parce que au fond politique définit le lot par ces éléments là donc il y a souveraineté économique monétaire et financière noti bolo dans la ka fo souveraineté politique abi chu ore la le flyna docteur Choguel ko kala mayga bora kuma do fo ay bololo mine ko sobe ka sababu ke depuis wakati jang amba fu yana défense et clement sabay défense économique défense civile et défense militaire économie des piliers ibeni fait fo abed l'on économie là nazara bobili kana andaraki ya mundo soro nyini ni kodo u yan coloniser ya mundo du kolo nyini ni kodo pour que ka ambara kanu ka senoke u be ka nga du kolo nyini donc économie des gele yo donc ni mo o barake jamana mu sigile no fente ka soro o laban o jamana be wuli donc anye insécurité fait soro iba ye ka fo a fondamentalement insécurité économique de do parce que terrorisme beta recruter yoro mais c'était mamiye ika chakata ende kongo be mami ika takati ika telinga so de donc ma hera ka seka murti jamana kono o ya ite ki ka hake soro akechugo nyumana ibika kala ki ite kala nye soro iti bara soro binia jate mene soro be yoro jumena ni ko kika demsono employé bi secteur saba sorasia policia protection civile afara abana dayoro chitila e be se ka dembla chugo ka kala ke samuga nduru sambisaba et puis après au claner ko fay bina fo bon débrouille-toi reconvertis-toi mais ni ado ka fo reconversion do mais munay ma to aka Sénégal de yala aka sambisaba ko la atake Sénégal nyana may e bato abeta kala na katla obela e be soroka ni sigi ka ah bon l'état ne peut pas tout faire mais l'état ne peut pas tout faire mais orientation stratégie est jontaye planification est jontaye vision est jontaye c'est pas le citoyen lambda donc à un moment donné il faut que anga état ko jo rola bara ya ma fo kaka no machima bo geleya la démocratie mina ingono ni ya jamana fefeta iye rusila tawo iye chinois tawo u beyu chesir wakati do de la ka fenchama black refa ka keleke ibaye ka fo hali téléphone ni fon ni chinois ya inventé au bravo non c'est de la chinoiserie nous ko brevet wa fante brevet di mais bibe anga dem sonu chama be no technologie do mais muna en tout formé ko orienté ka ayra ka brevet du ma ko keleke pour ka anga se au niveau là maintenant nya banko beke ango nga beka bokko fe ango nga kano imana fe mo fo ah bokum ni fe nga gelende aka gelege aw be fe ka no ya soro chugo di ka soro aw ma do ngele akono aw te fe ka gele afuyi aw be fe dro warka naka bokko fe mo dama dono musigi ka taka du jamana yere sigile no ase fara kono donc c'est ka chugo donc fo anga donc fo am mo be bara de la donc an kanga wuli ka an chesiri ka nyesi barama o be jamana bono ok ba c'était monsieur Smano meta FNMA ni geleya ni be ko fe sabula a ko gelera an ka jamana ma ni an koni ere bulanka ka fere jumene ke ka nyesi u fene sharia sumba do ma ubie feno ma mi mato e nyagili min bina anka mi ma ke tien konnana an ka ke bi se ka segama d'accord donc mina senchama mina révélation chama ke bi abina mo chama dawle na ba kuma bi bolo mina dam ne desa wala folo tu sais que be malien kemejo ni woni ngako donc en gouverneur be ba fina ko ibaro de kan akay bon me feno fo ambi taxi konnana c'est tournant be mali al malem sa gouverneur de Bessaoula parce que taxi konnala a femenendo ko gouverneur c'est à tour de rôle et par ordre alphabétique donc jamano ko ordre alphabétique Bénin, Burkina, Côte d'Ivoire,
Mali, Niger, Togo, Sénégal. Donc c'est par ordre alphabétique. Mais négociation de Bahato à Dira Côte d'Ivoire. Parce que ça c'est la diplomatie qui a fait qu'à Dira Côte d'Ivoire. Et au même moment, vice-gouverneur, au lieu de faire des Tchalbi, au Niger ni Burkina. Donc c'est Mali Madira qui est vice-gouverneur. Parce que pourquoi? Pourtant, Mali est Djoro, Niger ni Burkina Beignet, Yomola. Mais pourquoi vice-gouverneur de Roulouma? Parce qu'on a amassé diplomatiquement amassé qu'on fait. Donc premier clé mouillé follow. On a diplomatie blanc pour que avec faux matériaux general agreement au cas fallait. Car faut on a espéré un jour malien doit que gouverneur malien badé mais baisser là. Donc nous kera absara que faut que nous connaissions en temps sur le premier au PC doit follow. Puis là na mouillé. Et nyangeni mon kara baisser là. À kololo kera mais follow. Imagine toi yema cadre là, yema Mali suspend. Parce que c'est même illégal quand tu as Ghana, quand tu as décision, tu as appliqué. Au même moment, Mali continue à faire la cotisation, ça va, là. Mais Mali, mais avantage, il fait faire ça, tu as un condamné là, à bloquer là, ou bloquer les mouillés. Il est une fouille, tu es mal là, il y a un cadre condamné là. En même temps, Mali, Mali m'a été invité, il y a une réunion là. En même temps, la cotisation, ça va, au même moment, en tout cas, avantage, ça va. Donc, au cas où il faut. C'est là, ni avec organisation européenne quand la cotisation sur là par exemple Nations Unies ni font il sait qu'à checker parce que le système bancaire bloqué nous donc avec faut que Mali be un pays là alors que Mali non te war be mais à checker yo beke donc on l'a fait à faux organisation munaka faut comment war ça ou le nodo parce qu'on te war ko may ça va même mieux fene anguye juru munu soro ka fo an na demain Saint Chamana BOAD ni BIDC au flamme dans le flamme BOAD Banque Ouest Africaine de Développement les BIDC Banque d'investissement de la CEDEAO ou le que du mundo parce que nous le judo ou te war bedi ou ba que par décaissement donc dès l'instant que vous sanctions prononcées décaissement médian donc projet est retard or Mali de mes planifications comme beaucoup de fois donc les projets de retour on a des sanctions takasso c'est illégal ça joue sur nous donc au colon bien colon nous est Malien tu sais pendant qu'on me sanctionne à qui be bara ni moi organe dollar ni ka malé la papier droit la crève parce que ko Mali suspendu bon population est que voilà donc nous bila anga au même moment au beka bara Mali population alors que nous sommes très compétents donc par contre même nous fort à manier qu'à fort je ne soutiens pas l'idée qu'à fort bon c'est des on y moi là pourquoi parce que jamana en ça en clé quoi ça va être difficile Mauritanie a espérance que Mauritanie il faut chez qu'à bosser là mais Mauritanie bolla de l'autre mangata do yo moi union du Maghreb à la bataille de là Mauritanie Maroc Algérie etc mais c'est là là beaucoup c'est là que tout le monde là parce qu'ils étaient plus proches de l'Afrique de l'Ouest ou dans la CEDEAO là mais après vous retirez ou quel est là ou comme on est c'est vrai mais on peut attendre de donc parce que l'Uni ou le Sénégal pourtant d'Afrique de l'Ouest de la Mauritanie Uni Mali Kasuru Uni Sénégal Kasuru donc à mener ne connaît conseil que on a retiré et d'ailleurs n'ambora est-ce que m'aura été tout gango non bon le problème mais quand on est fort non on peut bosser là où la forêt c'est là quand on peut bosser là où la vie c'est dans Charia et Moufon. Bon, on n'est pas obligé aussi de respecter parce que où fait un mot quoi Charia sur ça. Mais quoi Charia et Moufon, on y tourne mais ça va bosser là où là. Il y a demande que ça le front. Il y a effectifié. Donc ça veut dire qu'il y a décidé le 23 juillet qui est bon avec effectivement le 23 juillet 2024. C'est pas grave. Donc il faut que nous reconnaissons, c'est pas tout de suite. Ensuite, nous faisons l'effort, ça est discutable, qu'il faut Charia Mounana, démocratie cadre qu'on a là, pour le secret. Donc, on attend, il y a un fond, c'est un pouvoir transitoire, mais moi je dis, on n'est pas obligé de respecter. Donc, oui, c'est d'un hôtel. Mais il y a moi, tu as la problème, il y a moi là, normalement, on a un problème, il y a moi, il y a deux membres nous n'yamine que les textes si fin sinon Mali là on est sévère tellement sur moi là parce que moi nous n'avons fait ma commission bas Mali doya n'yamora sur pendant 100 ans pourtant au commission moi n'yamora comme Sénégal de boulot de tout temps Sénégalais de commission président commission moi mais Mali sera au inversé quand amener Sénégal là quand Mali no blâme mais Sénégal m'a tout donné. Donc ça veut dire qu'il y a une diplomatie quand on a voulu tourner quand on a clairement on sait qu'à pour que on a ce qu'on a morale sur nous Mali de mais que nous sommes de morale là
b'a fɔ n bɛ se ka bɛn ne ka jamana ma cogo di donc voilà i bɛ se ka kɛlɛ dɔ kɛ k'i to a kɔnɔna la ka kow yɛlɛma mais mun fɛnɛ fɔ ka don kan k'a fɔ UEMOA fɛn dɔ bɛ yan a organe dɔ bɛ yan nɔ mɔgɔw bɛ to ka ɲinɛ a kan n'a bɛ fɔ o ma ko CIP comité interparlementaire de l'UEMOA u ka minnu bɛ bɔ sariya sɛbɛn n'an bɛna fɔ organe législatif o bɛ Mali de la yan a filɛ nin ye Sanfil la nin bon hali ye décision ta mais olu b'an fɛ yan nɔ o président bɛ yan mais an bɛ wuli ka gɛrɛ o la k'a fɔ an ye mun kɛ an ka texte la an bɛ se k'o sensibiliser o parce que fɛn bɛ ten n'o Mali an kun bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la i y'a jateminɛ k'a fɔ jamana dɔw y'an dɛmɛ mais olu tilala ka bila an kɔ mais Guinée Bissau ta sanction fɔlɔ la CEDEAO tun bɛ fɛ ka sanction fɔlɔ mun ta Guinée Bissau de kɛra fɔlɔ k'i ban k'a tɛ jɛn n'a ye mais tilala ale Guinée Bissau kelen tilala ka pɛsi yɛlɛma tuguni donc ça veut dire qu'an bɛ teriw ɲini ne hali CEDEAO sanction kɔnɔna la ni u yɛrɛ ka problème b'u ka sanction mun na parce que a bɛ fɔ de ko sanction bɛ prononcer à l'unanimité des membres bon olu bɛ u yɛlɛma mun kɔnɔ k'a fɔ un pays qui doit être suspendu pour le moment a ma suspend fɔlɔ donc a kan ka voter donc n'ale tɛ yen ka ban dɔrɔn ça veut dire que c'est un problème juridique donc o ma c'est à dire n'i y'o bɛɛ jateminɛ u yɛrɛ b'u ka sariya sɔsɔ parce que olu b'a fɔ de n'i bɛ jamana dɔ sanction il faut que bɛɛ ka sɛ n'a ye majorité tɛ dɛ unanimité o unanimité la yanni sanction ka taa Mali kama fɔlɔ Mali kan ka voter ou bien parce que i tɛ se ka mɔgɔ voter ka i tɛ se ka sanction ta ka sɔrɔ a tigi je sais pas comment m'a fait cogo min na Mali ka chaise videlen don donc n'a chaise videlen don ça veut dire qu'il y a un problème voilà côté tigi kuntigi quoi et puis i kan k'a tigi lamɛn i bɛ sanction ta droit international la i b'a tigi wele k'a ɲininka de i b'a lamɛn et sanction c'est graduel ninnu ye ko ko kɛ u taara u ye mun kɛ u ye embargo mun sigira Mali kan embargo mun bɛ CEDEAO texte kɔnɔna la o ye embargo sur les armes c'est-à-dire que ni Mali bɛna ta sisan u bɛ se k'a bloquer port dɔ la mais embargo économique et financier c'est illégal même Nations Unies y'a mun kɛ Cuba kan tout de suite u bɛ tila ka u interpeller comme Union européenne conseil de sécurité yɛrɛ bɛ weleli kɛ k'a fɔ k'u ka wuli parce que bon c'est vrai qu'Américains de b'o kɔfɛ mais une comité comment on appelle conseil de sécurité b'a fɔ ko c'est illégal mais an bɛ fɛn mun na a bɛ fɔ o ma ko droit international c'est le rapport des forces donc le rapport de force o de y'a to CEDEAO la bi bi in na CEDEAO fana b'o hukumu kelen de kɔnɔna la donc UEMOA tun man ka da don o la parce que UEMOA piégé la n ye mun fɔ sinon UEMOA là vraiment c'était une organisation qui n'avait pas de problème mais avec le cas du Mali u yɛrɛ dééquilibré parce que u y'u ka fɛn caman bɔ voilà. Voilà. Ok, Bokar, vraiment, les débats sont très très importants. On peut do tamourer qu'on a oublié UEMOA pour le faire. Mais Daouda, Mbado, qui est un grand économiste, mais il faut bien qu'on jatira, c'est ça, que UEMOA et Malika peu, mais c'est comme les sanctions ou la Kabouaka, Gela Moubankan, et c'est à Tenanoua. Ayiwa Bokele ka ɲininkali gɛlɛn bari UEMOA ye sanction mun ta ka d'an kan an ka sɔrɔ yiriwali a dɛnnen t'o dɔrɔn na an ka sɔrɔ yiriwali a dɛnnen bɛ fɛn caman de la o fɔlɔ jumɛn ye o ye sɛnɛ n'i y'a ye Mali bɛ sɔrɔba kɛ ni samiyɛ jara kɔɔri caman ka sɔrɔ an bɛ lafiya n'i y'a ye Mali jara ni buganw ye balora ka ɲa insécurité basigi k'a to u ma bosi bugantigiw la an ka bugan caman na bɔ fɛ k'o feere o san na Mali bɛ lafiya n'i y'a ye Mali yiriwa sɔrɔ sira kan an ka jukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye dɔwɛrɛ bɛna fara kan n'o caman sera ka bɔ san min na caman ka feere la Mali bɛ lafiya ni fɛn dama dama caman ye minnu ni an ka sɔrɔ fanba gulonnen ninnu na maintenant sɔrɔ hali ni ninnu bɛɛ tun ɲana ni gɛrɛntɛ b'an kan ka sɔrɔ an tɛ se k'a labɔ o de ye sanction wulili jayɔrɔ ye mais sanction wulilen an kan ka baara kɛ sisan k'an cɛsiri walasa an ye mun fɔ nin ye an ka sɛnɛkɛlaw u ka nɔgɔ sɔrɔ a waati la nɔgɔ fana n'a subvention kɛra nɔgɔ subventionné an ka sɛnɛkɛlaw k'a sɔrɔ a da subventionné la a da jiginnen parce que gouvernement bɛ caman ta ka bɔ nɔgɔbɔrɔ sɔngɔ la k'a feere 2000 ani dɔɔni mais n'i y'a san sugu la a bɛ taa 5000 la bi donc da nɔgɔ in an ka sɛnɛkɛlaw k'a sɔrɔ a waati la n'u y'a sɔrɔ a waati la u k'u ka sɛnɛw kɛ u bɛ kɔɔri bɛɛ sɔrɔ dumunifɛn caman bɛ sɔrɔ maliyɛn bɛ yiriwa o san kɔnɔ
n'o bɔra yen walasa an ka se ka yiriwa an ka to tɔn ninnu kɔnɔ san o san cɛ dɔ da sera a ma Bokum da sera a ma ko ɲinan budget 2023 budget a bɛ ne ka miliyari ba 3 sɔrɔ miliyari ba 2 ani 900 ni buruburu o ye musaka minnu kan ka bɔ an kan ka sɔrɔ min kɛ o t'o bɔ min ma jɛngɛ pour que an ka musaka bɛɛ sɔrɔ a bɛ taa miliyari 700 ɲɔgɔn na 697 ɲɔgɔn o tɛ yen donc san o san Mali kelen tɛ dɛ san o san mɔgɔw bɛ budget minnu dilan c'est à dire que san kɔnɔ n mako bɛ nin na ka baara nin kɛ n ka sɔrɔ bɛna kɛ o san kɔnɔ nin ye jamana in bɛɛ la Mali b'o la sɔrɔ min bɛ sɔrɔ a tɛ se ka an ka musaka bɛɛ datugu o bɛ taa dafa cogo di dafa bɛ bɔ min an bɛ taa juru de ta comme Ouattara y'a fɔ cogo min na juru bɛ ta yɔrɔ caman juru bɛ ta an ka bɔdenw fɛ yan juru bɛ ta sugu la sugu min y'an terila sugu ye ni UEMOA sugu in b'o la UEMOA sugu in bon obligation bɛ bɔ a la o kɔrɔ ye mun ye n'e mako bɛ miliyari 100 la sisan a dun tɛ e yɛrɛ bolo sisan i bɛ taa sugu la ne mako miliyari 100 na n b'a sara kalo 30 ni n b'a sara n bɛ dɔ fara a kan ka o la mɔgɔw bɛ na i b'a tigɛ ka sɔngɔ dɔgɔya mɔgɔw bɛ na bɛɛ bɛ na dɔ bɛ na miliyɔn 10 di dɔ bɛ na miliyɔn 100 ainsi de suite i bɛ n'i ka miliyari 100 sɔrɔ san o san a bɛ to k'a ye jour dɔ kɔnɔ ko le Mali a fait a levé tant de milliards sur le marché monétaire o de an bɛ jamana bɛ balo ten de donc il faut pas que an ka miiri ko an ka basi min b'a da k'a ɲigin min b'an da k'a ɲigin b'a da non an bɛ an mako bɛ wari la ka bɔ mais di man tɛ dɛ ka juru ta ni baara kɛ ka sara o de don donc an mako b'o de la o de la o bɛ ta yɔrɔ mun na n'o ye UEMOA na ɲɔgɔn ye n'o ye jɛkulu ye anw de y'a sigi an bɛɛ jɛnna k'a sigi depuis 1962 ka tila ka na yɛlɛma ka kɛ 1994 an mako de b'a la an tɛ se ka o sigi k'o labaara ka baaraminɛkɛminɛnw d'a ma n'o ye BOAD n'a ɲɔgɔn ye n'o ye banques n'a ɲɔgɔn ye an bɛɛ jɛnna fana k'an ka wari bɔ ka taa banque ni capital sigi an bɛɛ taara wari fara ɲɔgɔn kan ye walasa ni gɛlɛya ye min sɔrɔ gɛlɛya an ka taa juru ta a yɔrɔ la da ɲɔgɔn na o bɛɛ ye baara kɛ na an bɛɛ jɛnna k'o de kɛ jamana seegin jɛnna k'o kɛ walasa a ka kɛ fura ye an ma ni gɛlɛya b'an na o la an tɛ se k'o kɛ ka wuli ka bɔ o kunna o kelen ye mais an fana tɛ se ka taa kɔnɔ an bɛ ka tereke a kɔnɔ o fura ye jumɛn ye kun min bɛ k'a to an bɛ ka tereke an k'an jija ka o kun fori ka bɔ yen nin y'a daminɛ Mali y'a daminɛ o kun fɔlɔ ye jumɛn ye wari Bokum da sera a ma an tɛ se ka yiriwa wari la CFA an tɔgɔ b'a la mais an sago t'a la an tɛ se ka CFA bɛ cogo min na an tɛ se ka yiriwa la fo ka yɛlɛma don a ko la yɛlɛma bɛ don a cogo min na Mali fana man ka bɔ a la an bɛ to CFA in kɔnɔ CFA in kan ka yɛlɛma ka kɛ ECO ye CEDEAO jamana bɛɛ bɛnnen don a kan ka CFA ka an bɛ jɛ wariba kelen min na CEDEAO kɔnɔ o bɛna kɛ ECO de ye an kan ka bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan pour que an ka ECO in mais Nigéria tun ma sɔn dɛ n bɛ nalen o n bɛ nalen ni Nigéria ma sɔn anw de kan ka Nigéria dɛmɛ problème ye min ye an bɛ CFA de la jamana 14 15 CEDEAO mɔgɔw jɛnna k'an bɛna ECO ta o la ni ECO taara UEMOA mɔgɔw bɛna CFA bila donc comme Faransiya ye o projet bi ka sira sɔrɔ ale girinna ka taa Côte d'Ivoire nin y'a san 2 ye san 3 ye ka taa fɔ ko ko CFA tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ ECO ye u t'a ɲɛ ye dɛ ale tun b'a fɛ tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ dɔrɔn ka mamun kɛ CFA bɛ cogo min na sisan ECO ka na o ko sariya kelen ta Nigéria de ma sɔn o ma. ne tun na kuma na yɔrɔ la. voilà a ka gɛlɛn dɔɔni mais n bɛ segin a kan. parce que o yɔrɔnin voilà dɛ. n bɛ segin a kan. sisan an k'a kɛ sisan Côte d'Ivoire kun k'a fɔ ani jamana tɔ
ko désormais ko éco de bena question donc mesdames la bombe kalama Nigeria ko pas question non o y'a sɔrɔ éco B éco projet B depuis 1992 éco projet B ka kɔrɔ éco projet B CEDEAO jamana bɛɛ bolo commission technique bɛ baara la comme éco kun kan ka bila sen kan san min na Macron de bolila ka taa Alassane fɛ yen u ka projet ni senkɔrɔ cɛ ko CFA yɛlɛmana ka kɛ ECO ye alors que ECO yɛrɛ bɛ baara la CEDEAO mɔgɔ fɛn tan ni seegin ni ɲɔgɔn jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ o projet tɔw b'a n dafa o projet bɛ na ni sen min ka sen sɔrɔ waati min na u nana k'u b'a sen sɔrɔ n'a dun tora ale ta la a bɛ UEMOA mɔgɔw meleke u meleke a bɛna dilan Faransi a bɛna arrimer euro la a bɛna kɛ pari fixe euro la Nigeria de ko k'a tɛ sɔn Ghana ko k'a tɛ sɔn ni ECO an b'an ka ECO kɔrɔ min kan a y'a to an ka laban o de la Mali Burkina la Guinée n'i y'o fara jamana tɔ ninnu kan minnu tɛ CFA la o ye jamana 9 ye ka ban majorité bɛ yen par rapport à 14-15 majorité bɛ yen déjà n'i ye Burkina ni Mali ani la Guinée ta k'o fara les pays non CFA ninnu kan la Guinée ni Sierra Leone ni Ghana ni Nigeria ni y'u fara ɲɔgɔn kan sa o ye jamana 9 majorité bɛ yen an kan ka mun de kɛ sisan an kan k'an fara ɲɔgɔn kan k'an fara ɲɔgɔn kan ka sensibilisation ba kɛ ka lobbying kɛ ka ECO sigili sen kan ka lateliya a ka dilan farafinna an sago ka k'a la an yɛrɛ ka garanti bon n'i ka nafolo sɔrɔ i b'i ka jamana yira sinon n'i kelen ko k'i k'a kɛ a tɛ nɔgɔya mais n'an mɔgɔ 15 14 jɛna an jamana 15 14 jɛna kɛ an m'an yiriwa sisan mɔgɔw bɛna baara ɲini anw fɛ yan et donc ni i y'o kɛ sisan ka sɔrɔ ka baara kɛ ka CEDEAO kelen min bɛ kɛ UEMOA la o kelen de bɛ CEDEAO la an k'an jɔ n'an ka ko bɛɛ ye an jɔ n'an ka ko bɛɛ kɔrɔ ye mun ye Union africaine o CEDEAO o mɔgɔ kana n'an ka siège sara an nɔ la mɔgɔ kana n'an ka fonctionnement sara an nɔ la o kɔrɔ ye mun ye min b'an bolo an k'an bɛrɛ bɛn o ma wari min b'an bolo an k'an ka fonctionnaire sara ka bɛn o ma an ka bɛɛ k'i jija n'a ye wari in kɔ ci jamana bɛɛ ka nin bɔ an k'o fara ɲɔgɔn kan a waati la an bɛ min fana bɔ a bɔcogo a dépense cogo an k'o kɔlɔsi an ka sɛbɛ ta an ka marakojuguya dabila wari min b'an bolo an k'o dépense ka ɲa n'o de kɛra an bɛ se k'an bɔ an bɛ se k'an sama ka bɔ mɔgɔw min bolo n'an sama ka bɔ mɔgɔw min bolo u bɛna tila ka na baara ɲini an fɛ. ok docteur Fuseni n ye ɲininkali a ko ma ko ɲininkali e bɛ se ka wala. a y'o fɔ an ka wariko in na a yɛrɛ bɛ ka layɛlɛ quoi parce que e bɛ fɛ ka muso furu a fɔra i ka taa i ko san 15 kɔnɔ n bɛ furu nafolo ɲini ka na furu san 15 dafara i ko a y'a jɔ tugun n bɛ fɛn kɛ bi an bɛ san 48 de la c'est à dire que CEDEAO sigira don min na le 28 mai 1975 il y avait 3 points essentiels. Il y a un point fort. Le troisième point, c'était l'impression de la monnaie communautaire. Comment il y a wari glan depuis 1960, comment il y a wari glan 112 kono. En 1972, nous faisons 1992, on est dans la parce que en 1990, 112 d'afara. On a wari bébé. Bi avec 2020 et à Kera Nigeria Moussa Traoré Koumbe Yakubu Gowon Koumbe Yadema Koumbe Senghor en fait boy Jamana ta ani woro sani fenga Mauritanie ki foshi ka wala ko donc quand même fara ɲɔgɔn kan san 15 kɔnɔ an b'an ka wari dilan donc an tɛna siri mɔgɔ wɛrɛ ka wari la ko parce que an de bɛ sanni feere kɛ ɲɔgɔn fɛ an de ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔnma ye an de ka fɛnw donnen don ɲɔgɔn na donc an k'an yɛrɛ ka wari dilan an bɛ sanni feere kɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛw la bi ya a san 48 de an ma se k'a kɛ
ni an b'o la ni an bɔra o kɔnɔ kɔlɔlɔ t'a la o bina ni segi fɛn min tɛ ka se ka kɛ ne tɔw tɛ fɛ ka kɛ n'an bɔra k'an ta kɛ tɔw bɛ tugu an kɔ an b'a kɛ o i y'a faamu sinon mɔnɛ ye fɛn dɔ ye diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye nafolo b'i bolo komi bɛɛ y'a fɔ cogo min na sanu b'i bolo fɛn b'i bolo mɔgɔw bɛ da la i la o parce que an ka développement filɛ mun bɛ ka gɛlɛya dɔ ye kɔni ye mun fɔ c'est à dire que Mali ka économie a basé le primaire de cas et tertiaire cas. L'économie secondaire c'est très faible chez nous. C'est-à-dire que primaire est moins une fois, on a fait sénéfin, on a dit que nous menons un double du coronavirus. C'est-à-dire que la foule nous baralinte. Mais les tarots nous feront, ils étaient na face sur la parce qu'il m'a la bara. Plus valide là. Et tertiaire on a jago ne fait mon quête. Pour mon cas on a bara industrie à Tamboloya. Yeah. Mais exemple de ça, fait flé, bauxite flé. Amour jate mene. Dina on be bauxite bo. Bauxite tonne kile. On va faire dollar wari bisbani segi nyona. Kata kufo binan tonne kile. Bon niu ka tonne saba jate mene. Ibse ka aluminium tonne kile sera la. Au tonne saba. Nigo kibe tano e ka to bara ni fendu ibe wari mun do ala atete me dollar wari ke me flaka c'est-à-dire que $200 atete moka mais auton que le mieux qu'aluminium ibo faire bourse la joli dollar wari ba fla ane ke me duru $2,500 c'est-à-dire que vous na ça e bolo France CFA là France CFA ou à binani yoga non tara woto o fere ko fo million kelen damadori ça doit tourner million kelen quoi donc ni ayanga fem boîte ga ta fere ka sura ma industrie implanté ante bonno la voilà en tant que un fin que c'est ça anga ko beke ka industrialisation que mais industrialisation on sait que à des fois énergie tambula dans l'énergie courant bala siraw bala ou le fait acheter malabi mais si c'est et comment de faux plateau on m'a be CNT connaît et au cas pour war do nini ba do énergie kan fait bon on a 500 da o war ma di bo comme c'est il kolo no wo mando ah wa bo ça même nantara o wari milliard binan ne duru mu fo même nantara milliard keme duru milliard ba flare takana kolo no wo man ne EDM ya be do akono atina fo nye ah comment on va ka mun fo ki ni ga mun la comme et no war fa bo ça comme 500 wula parce que na war ni de madel c'était na adama tu no ne fo ma me andi to bamalaga na ko ko juru le do juru munu kan ka di ka fournisseur munu ka jura o to ka juru be o jura rapide o juru be ku ye jolé o be ku ye keme milliard keme fla 245 milliards 245 voilà nyogo donc BAD de ko kabe milliard keme di bo ato ko bang ne fondo ko ko luboti mais rega jate minen bang ne fon olute yatme soro ko ba di ko re fondo be duma mais on a est-ce que nga jamana fondo be na duma mais ça est ko wa ka go amen di ma ma go be fondo la ou bo se ka ke o ma be ka dite mais mun ya ke ko foni juru ake nana do EDM na EDM ka jurumbe EDM na bi aga chani milliard keme wore bi on a même fait colloquer nous mané d'accord et nous be fen chogodi OK donc na amé fait anga jamana ka bo anga décision l'état parce que Dieu fait loé anga na yere faut pas être naïf sinon ce modèle moufo par exemple baisser ko la tiado fera ko tournant mais mou forente ka faut ko baisser gouverneur Côte d'Ivoire va proposer c'est clair c'est Mac Gabon va proposer aurait tié au tewuli ta fera Côte d'Ivoire va proposer e vous reja jamais ou tu reja donc mais jamana mon be par exemple
n'a fɔra ko sanction bɛ taa a yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɔ n'a ko k'a tɛ kɛ a tɛ kɛ o ye conseil de sécurité dɔrɔn de ye. D'accord. Conseil de sécurité dɔrɔn parce que fɛn bɛ yen les 5 pays là ils ont le droit de voter n'i ko que sanction bɛ ta comme olu yɛrɛ bɛ voter o b'u ka veto bila yen. D'accord. Mais an ka dugu ninnu na o tɛ o n'a fɔra ko sanction bɛ ta kama depuis a yɔrɔ la a bɛ fiyɛ k'i kana n'a yɛrɛ i bɛ bila kɛrɛfɛ même n'i taara u bɛ réunion kɛ i tɛ wele yɛrɛ n yɛrɛ kɛ Mali la. Tout à fait. U ye réunion kɛ u ma Mali wele o Mali tora kɛrɛfɛ de u ye entretien kɛ u yɛrɛ de taara u sigi dɔrɔn ka sanction ta kama mais an bɛ taa fɔ jɔn ye an ka cour de justice a yɛrɛ y'a ye o ye décision ta u ko k'u t'a appliquer mun bɛ k'u la foyi parce que a tɔgɔ ye di BCEAO gouverneur tuma ivoirien don président a fɔ a ye nin kɛ après a y'a kɛ jumɛn a y'a kɛ vice président de y'a kɛ jumɛn donc jɔn bɛ taa s'a ma tugun o de la sisan an de kan ka insister BCEAO IMOA fɛn mun papier mun b'u kan a bɛɛ de ka yɛlɛma an ka segin a bɛɛ kan tugun o ye kɛ filanan n'a fɔra an ka bɔ a la c'est pas parce que an m'an kɔ don jamana tɔw la o Pas du tout. c'est pour que u fana ka fara an kan u ɲɛ b'a la kɔlɔlɔ min b'a la n'u dɛsɛra ka kɛ u ka fara an kan an ka tɔn in dilan kura de ka Faransi yɛrɛ de bɔ a kɔnɔ pepe ka tɔn in dilan kura ye san 48 an dɛsɛra k'an ka wari min dilan an k'a dilan ten n'u tɛ sɔn an k'a kɛ u ka tugu an kɔ. Ok. D'accord. Bokar, parce que ne voilà. Bon, ne bɛ kuma fɔ de façon simple pour k'a bɛ faamuya cogo min na n tɛ don. Awɔ mais ne ye question posée ale kunna. Oui, ma jaabi mais yanni n k'a jaabi n bɛ bɔ di ale ka IMOA yɔrɔ kan personnel parce que Soumaïla kɛra ye o e kɛra ye o ne kɛra ye o ça ne change rien c'est une machine c'est un système donc il faut pas qu'an ka kɛlɛni ka kɛ malien dɔ kɛra ye burkinabé dɔ kɛra ye dès lors que en Congo, institution sous-régionale, ça veut dire que la visée doit être sous-régionale. Ça veut dire que hakilina mu ba kono akanga bara ni beka hakilina ye beki ka hake ya kono. Donc ne a appliquer à nyere ma am magote akake e o akana kene. Maintenant diplomatie coloniale c'est vrai, faut me changer beka ka et beka oui, justice drone de mais au niveau fonctionnement il y a un système où ne ka former là où te fangele faire. Voyez premier point. Maintenant point flanant ni war jateta ameta énergie kan aujourd'hui bibi na uranium bambolo falea mun bɛ état bali sisan k'a fɔ Russie ye ou bien k'a fɔ chinois ye a ye na aw ka centrale nucléaire dɔ dilan ka d'an ma mun b'o bali mɔgɔw kɔlɔlɔ b'o la fɛnɛ o mais e ye diɲɛ fɛn jumɛn ye ko kɔlɔlɔ t'o la a bɛ olu minnu mais u bɛ siran kɔlɔlɔ ɲɛ e ma se yɔrɔ min ma fɔlɔ e b'o kɔlɔlɔ fɔ cogo di parce que n'i ye énergie propre ta u b'a fɔ ko gazi fɛn wɛrɛw ani énergie solaire mais olu ye niveau dɔ de atteint c'est comme an ka démocratie olu y'u ka kɛlɛw kɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn faga ka se développement dɔ ma ka sɔrɔ k'a fɔ bon maintenant an bɛ se k'a labila bɛɛ b'i sago fɔ bɛɛ b'i tulonkɛ parce que an sera niveau dɔ mais Bougou ale ye kuma dɔ fɔ min ye kuma i bɛna kuma ta mais n'i ye nin fɛn an y'a ye falaya ou bien c'est falaya an y'a ye u ka ministre ni malo Jolie Eva Jolie an ye k'a fɔ ko bon ko fɛn dɔ bɛ kɛra ye ba kana da population non mais na aw ma exploité ça veut dire qu'à l'air libre a bɛ ka mɔgɔw faga radiation yɛrɛ bɛ ka daminɛ k'a sɔrɔ i m'a exploité mais n'i bɛ k'a exploité ça veut dire que i b'a contrôler i b'a utiliser i b'a kɛ ka centrale alimenter et puis les déchets là mais yɔrɔw bɛ yen nɔ olu bɛ bila yɔrɔ min na san 100 ɲɔgɔn kɔ radiation yɛrɛ i t'a kuma mɛn baara de mais pourquoi Russie et puis Chine a se ka fɛn wɛrɛ olu dɔrɔn bɛ se ka nin kɛ wa non olu dɔrɔn tɛ o n ye misaliya ta pour que k'a yira i la k'a fɔ olu bɛ pour les deux a ye nin proposition kɛ deux centrales nucléaires dalen bɛ yen kan ka di minnu ma an y'a d'u ma a centrale n'i nana avec les Russes u ka techniciens de bɛ na sani u ka transfert de technologie kɛ u yɛrɛ de b'a baara k'a kɔnɔ wa fɛn fana a tɔgɔ de u ka militaires o n'an ka militaires olu yɛrɛ de b'a sécuriser depuis maintenant an bɛ se ka mɔgɔw formation yɛrɛ daminɛ minnu bɛ taa baara k'a kɔnɔ a proposition kɛlen don a dalen bɛ deux centrales nucléaires wa n'a kɛra fana courant sɔngɔ bɛna kɛ yan dɔrɔmɛ 6. Non, le fait qu'on a réussi, Jamana, donc il faut maîtriser Gagna. Donc vas-y, Amina. Bon, ne m'a réussi Jamana, mais. Non, parce qu'il y a j'arrive. Nous, on avait fait l'étude en Gounia du Niger avec Tanja. Okay. Mais Sarkozy et Tanja n'ont qu'à faire qu'à troisième mandat, on est qu'à faire parce que il y a des nucléaires comme maintenant. Donc on sait qu'il y a des risques. En bas donc on a centrale qui est cololo bala environnement co, mais on peut gérer. Maintenant il est assez
énergie propre maintenant on va sur industrialiser on va sur fin chama maîtriser il va ta deuxième phase là mais e be se ki pan étape be kuna choko de ko e be ti pan ki bla énergie propre là ka soro ere make foye mata yoroshi ko e bi isanga toma ça ne marchera pas donc il faut que ango yoro la de façon claire avec contrôler c'est faisable le premier élément maintenant fait une monnaie ko ta fa fela projet forum ko meno c'est la monnaie unique africaine oui organisation de l'unité africaine irait à jatemene ka fo pour faire les États-Unis d'Afrique monnaie keleme ke ambeka wari au projet Koumé. Il y a là c'est écoma. Bon, donc n'ayez qu'à faire un peu qu'à faire blanc ou qu'à doigt corps qu'à tirer ni maveroye. Tant de on y aurait de bec sababoué qu'à tout y aurait ferré maveroma dans fin métier en boulot. Donc il y a déjà des cas for mali la halia mon konobi. Mon benobi maka tondente maman nanouye. Ala de uchi parce que au moins na voté sera fait parce que ni na voté sera fait à kacha ala fait casting mon metake français ibe sara. Ibe sang mami mbese kika jamana jamfa o maw de be sugandi ku kenya maw yanga jamana okono o donne do politicien be fait ni tika jamana jamfa baye eteke président yi parce que tondo de be club do de be ibe ti yere makashulu de la ka wari ni pour ki bi ka campagne ke ibe ti yere makashulu de la pour ko ki ka financement no yaye pour que ka jamana allégé ka fin chama accordé yi o misalia o konnana do ay exemple ta Gabon président ko yi join Omar Bongo Tea loge de la Centrafrique allez de kunyo nyamaye donc fin kunye no yaye no kanka di o betemana le kasaraye mais ni jamana do reta ulbe la hali ajumen kono donc amba e kafo anga nyama yere de kele ka jafa ka tu yere di mawma mamunu bato ubu yere kan nafa nyine me jamana do kan nafa te ola donc iba e kafo eko munafora do ya fo c'est ça makoromati do akoroka atorpia ni maliko ka ba de ça jombe na atorpia makoron. Est-ce que Assimi Bena Macron la meilleure? Non, on t'a la main. Donc, qu'est-ce qu'on a dit? Contrairement à ce que les gens pensent, Amma Fongo quand isolé au reste du monde. Non. En gros, on veut que dynamique nous bateau, mais faut qu'on a un pourquoi? Président ya ce Bessaola, Mali a une chaîne chamon, Amman sera sort parce que Fanga Mombe Abidjan là, ou semaine be Mamouna, au Tato Era Malika Seka Mafo. Siège de Dakar. Pourquoi? Parce que on a des antennes fly, le fly. Depuis les indépendances, la Côte d'Ivoire, première branche, territoire d'outre-mer de la France. Le Sénégal, deuxième branche, territoire d'outre-mer de la France. Un bébé qui a mené au ménage de Kono. Donc, nous locomotive, nous sekata. Donc, on sait boire qu'on a chogoti. On faut qu'on fasse un jamana don tola. On de follow ya fanga constitution na. Nous amanga jamana daele. Faut qu'on ta bella bla pour que Farafina be faranyoka. Donc amo mina qu'on toujours. Donc na mo même monnaie de lancer ça, monnaie beke mouillé. On l'appelle la monnaie unique africaine, la branche du Mali. Ça veut dire quoi? Ni monnaie de lan, il va faut bon monnaie infana, ne de Mali qu'on y a damene. Nga adaele lendo baye Farafina jamana baye, il be se ka doa qu'on ni wakati mouillé ja. Bi ni a jatemene Maroc ni Mauritanie Monaco ko be se ka feka singana. Je vais lui dire pourquoi vous feka singana. Maroc be feka na CEDEAO la, mais c'est la population un consommateur ou des producteurs yo. Maroc yi yere bla tamati de là ni orange de là ni fond ou usine no fond mais jomba ko fait mais c'est la France. Bien Bouygues ni télécom nous faire mon ta fait jomba ko fait mais c'est encore la France. Donc on a intérêt ramifié de be kana parce que multinational nous tableau de kacha comme il la sana ni Fuseni abete Flanon Baya mais nous e bolo chaman de lan pendant que ebe ka foko ne Djenaba mais état do Djenaba baye mami ma baye ma kelonde donc bolo mo be ko fait mo bo de no fait donc on veut faire ka segin kana CEDEAO ni moi structuration kono parce que en sera ka mo fara nyonka donc on est un très bon marché de consommateurs. Donc, on a une production qu'on a faire à moi. Mais on a on te fait là, quand tu as dou, quand tu as dou, mais on a beaucoup enrichi. Bi Orange ta, Orange be la halia du mengono. Orange famba be Dakar taï. Dakar ye jontaï, Francis Tado. Donc, ma fla keleme ka balo jamana kelenka. Anga jamana nyamado de la ka décorer Dakar, ko ka sababu ke an sera ka nafulu munna se uluma kaka bon haklima. Mais c'est qui se ko ka chugoti. Donc on a fait fo wari abeseka ke gelaya yere tala mais ambeka entité fin fone wo hakli de adlan on malien de fana be à l'origine de plusieurs créations donc antiseka bali ko parce que ani tondo chi antiseka ton were daele muno tonye misali akelenye donc ni ina na sisa kibe do war kono
e warta e dynamique sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ bɛ k'a ye k'a fɔ i ye tasira mun ta o de tiɲɛ parce que caman bɛ k'i dogo bi Mali bɛ sira mun kan ka d'u ye mais a tɛ k'u la n'u y'a kɛ u b'u dafara u b'u kun ci donc u ja gɛlɛyalen tɛ mais Mali y'i ja gɛlɛya an bɛ se ka segin kɔfɛ cogo di ka taa an yɛrɛ di an bɔra mun kɔnɔ ka taa an yɛrɛ don o kɔnɔ donc an kan ka taa de n'an bɛ taa n'a bɛ kɛ mun ye a bɛ k'o ye donc n'an ye sira ta k'a fɔ ko bi an ye wari dilan maaw minnu a ye Libéria ni Sierra Leone minnu fɛn fɛn fɔ olu bɛɛ bɛ na o le premier pays à venir d'abord ce serait la Guinée an bɛ don ɲɔgɔn kan n'an donna n'an kɛra pays saba ye Union européenne a ma daminɛ ni 10 ye a ma daminɛ ni 20 ye a daminɛna dɔɔni de o donc n'an fana y'a daminɛ ni 2 ni 3 ye ni Burkina ni Mali ni la Guinée y'a kun sama sisan yani san wɛrɛ cɛ i b'a ye jamana tɔw bɛ na parce que c'est sûr que la Guinée va venir vers le Mali bon je ne dis pas parce que an bɛ kuma bɛ tara to ayi n bɛ fɛ ka mun fɔ a nali ye wajibi ye a cogo di sɔrɔ kama parce que wari ko tɛ o non économie ko de don bi bi in na n'i ko ko olu ka bɔ u ka wari kɔnɔ ka na fara anw kan parce que an ye wari dilan wari mun ye an bɛɛ jɛ wari ye parce que bi n'i ye CFA ta Côte d'Ivoire CFA ni Mali CFA e b'a dɔn ko kelen tɛ wa mais yala série Oui, mais c'est la même chose. ah non c'est de l'intelligence économique Oui, mais non mais vous en tant que Mali Etika économie volume tu ne maîtrises pas parce que espace incoro code munumbala K D mais non c'est pas la même chose si tu dis par rapport au Gabon mais avec les mon frère oui Gabon non mais fait comme par exemple Nico par exemple ni monnaie de l'ambi an k'a fɔ ko monnaie in tɔgɔ ko Jakarija A o ye Mali ye Jakarija B ça c'est la Guinée Jakarija C c'est le Sénégal Jakarija D c'est la Sierra Leone ainsi de suite mais il s'agit de la même monnaie mais qui est juste sérieux maintenant an bɛ ka série minnu dun bi a bɛ ka dilan chamalière Mali yɛrɛ t'a contrôler k'a fɔ a ka série yɛrɛ bɛ cogoya min na espace kɔnɔ a bɛ ka tourner tu as du mal à le faire parce que on te ment sur toute la ligne ah si parce que non Amadou a yɔrɔ na quoi c'est à dire que en 1962 u y'o nin kɛ dɔrɔn de pour que n'i bɛ bɔ a kɔnɔ par exemple Mali t'a di u b'a démonétiser voilà c'est la stratégie u b'a démonétiser voilà u b'a fɔ dɔrɔn série 2 que c'est démonétisé donc wari tɛ tugun c'est fini donc bon bibi na n'i taara an ka fɛn lajɛ i b'a sɔrɔ série 2 de u kɛlen don k'a bɛɛ dalajɛ ka na Mali la ka ban taa an ka fɛn BCEAO yɔrɔ la yen o dɔrɔn de bɛ yen sisan foyi wɛrɛ tɛ yen u prenelen don sini n'anw k'an bɛ bɔ dɔrɔn u b'a démonétiser a banna a dɔn fana ko labɛn kɛ quoi u b'a dɔn an bɛ ka labɛn Mali kama non mais an bɛɛ taara école kelen na koyi n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn c'est-à-dire c'est pour k'a simplifier k'a misaliya di dɔrɔn a ka faamu k'a fɔ compartimentage b'a kɔnɔ donc de la même manière an bɛɛ bɛ se ka taa monnaie kelen na mais an bɛ se k'a compartimenter par exemple an ta bɛ se ka kɛ série A ye nin bɛ se ka kɛ série B ainsi de suite c'est juste ka CFA ta dɔrɔn k'o misaliya di n ka kuma b'o dɔrɔn de nɔfɛ maintenant mécanisme wɛrɛw minnu b'a kɔfɛ je sais que zonya fɛn caman b'a kɔfɛ i b'a dɔn mun nana n'a idée yɛrɛ fana ye quoi Guinée bɔlen Guinée taara u ka banque bloqué ka a wari Sékou Touré a wari bɛɛ cɛ tout à fait maintenant comment savoir wari mun tora Guinée marquage kun tɛ yen donc o kun t'a dɔn o fana kɛra cause dɔ ye pour que o ye marquage dɔn mais moi c'est que marquage dɔ la o kun fila de la den d'abord pour savoir ni wari min bɛ yɔrɔ min na ni fɛn kɛra ka masse monétaire contrôlée et puis ni bɛ fɛ ka bɔ a la e ta ye nin ye u b'a démonétiser donc n bɛ fɛ ka mun fɔ est-ce que je peux finir s'il vous plaît non n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ça veut dire que ni série bɛ yen jɔn de b'a contrôler qui émet qui fabrique la monnaie donc e kɔni bɛ yen nɔ ten série dɔ affectelen don e la mais e bɛ mun de contrôler en réalité tu ne contrôles rien c'est le maître qui contrôle même misaliya ta hali n'i ye orange ta bi an fɛn fɛn bɛ yan nɔ n'an ka téléphone bɛ se ka écouter mais a enregistré no ka mara jɔn de fɛ c'est la multinationale c'est pas l'état du Mali ni commission rogatoire kɛra sisan ou bien ni fɛn dɔ kɛra multinationale ye jamana minnu fɛɛrɛ la u faralen don ɲɔgɔn kan mais kɛgoya wɛrɛ kɔnɔ n'i ko k'i b'a fɔ peut-être k'i bɛna don dɔw gasi la parce que multinationale ni c'est les nations chrétiennes en réalité ko daminɛ yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ Angleterre de y'a ko ninnu caman daminɛ hakilina caman bɛ yen nɔ ka jamana tiɲɛ ka taa bin mɔgɔw kan hakilina caman bɔra Angleterre mais u taar'u sɛmɛ jɔn na diinɛmɔgɔw donc u b'a doctrine ta k'a fɔ Ala yɛrɛ de ko k'an k'a kɛ tan
donc aw bɛ mara o minɛn kɔrɔ donc anw jatelen don ala dɔnbaliw ye kodɔnbaliw ye donc olu bɛna ka na an minɛ ka an don u sago la donc o hakilina ninnu de kɔnɔna na hali Nations Unies ka création u ka kɛlɛw kɔfɛ u y'a don o minɛnw kɔrɔ donc u bolo dilen don ɲɔgɔn ma c'est comme diinɛ la sisan an b'a fɔ cogo min na n k'an bɛɛ ye juruba kelen ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an kan ka kala ɲɔgɔn na donc o kala ɲɔgɔn na in hakilina de o de b'a to i bɛ multinational kelen dribbler yan i b'a sɔrɔ dɔ bɛ t'i kunbɛn yan fɛ mais a bɛɛ ye maa kelen a bɛɛ ye fa kelen ba kelen ye parce que hakilina mun bɛ kɔfɛ a bɛɛ ye hakilina kelen ye fɛn kelen de b'a dilan mais maa kelen mun b'a kɔfɛ pour nos amis les financiers ils le savent très bien que la famille Rothschild est une grande mafia une famille juive ale de bɛ diɲɛ banque fɛn fɛn bɛ contrôler diɲɛ kɔnɔ a misaliya bolo de kɔnɔ donc olu sigilen don Amérique yɛrɛ nafolo n'a fɛn bɛɛ kan depuis 1903 donc olu de bɛ k'a bɛɛ mara maintenant n'i y'u ka Forbes ni fɛn ninnu ta cotation bɛ kɛ fɛn mun na i t'u tɔgɔ ye fansi. ok d'accord mais Boku ne k'i a kuma fɛngɛ Bakari ne bɛ ka kuma dɔ fɔ Boku ɲɛ n'a bɛ se ka fɔlɔ la o anw tun bɛ franc malien na o sisan an nana franc CFA pourquoi aw b'a fɛ ko an ka segin franc malien na tuguni yan. bon franc malien an bɛ franc mun na nana an bɛ se ka to yen. an bɛ n'a ɲɛf'i ɲɛna o parce que orientation politique bɛ jamana caman sɛgɛn bi an bɛ ka sɛgɛn fɛn fɛn sɔrɔ mun don c'est parce que Assimi ye sira dɔ ta o n'a kun sɔnna ka tugu ninnu kɔ e hakili la garantie fɛn fɛn b'a a la a bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ donc indépendance nana wagati min na doyen bɔra ka Sékou Touré t'a fɔ sisan hali fili juru mun bɛ koko la u y'a bɛɛ bɔgɔti ka taa n'a ye u tatɔ indépendance wagati n'est-ce pas donc fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye u taalen kɔfɛ fɛɛrɛw bɛɛ tigɛra o anw fana ta ni OCRS jateminɛw ni fɛnw lajɛ depuis 1957 ni taara Samanko les titres fonciers c'est 1957 1958 ni taara Baginda c'est 57 58 kɔlɔlɔw de labɛnnen don pour que ka bila an ɲɛ n'a nana s'a ma a bɛna kɛ gɛlɛya ye maintenant an taalen franc malien na régime kun ye mun ye socialiste tɛ yan donc an taara socialiste la a bɛnna Faransi ma wa a ma bɛn donc sabotage interne mais jamana bɛ janfa yɔrɔ jumɛn n'i y'an ka hymne national ta kɛnɛmana ni kɔnɔmana tɛ yan kɔfɛla ni ɲɛfɛla tɛ yan jamanadenw dɔw b'u sigi olu bɛ jamana ci o donc u ni jɔn de bɛ jɛ k'a ci kɔfɛ mɔgɔw tɛ yan donc franc CFA a d'abord a sabotera un ensuite deuxièmement an ka économie a kun dalen don jɔn kan Pologne Yougoslavie Tchécoslovaquie la Roumanie donc les pays de l'Est olu de kun kɛlen don ka dɛmɛba don hali an ka formation ninnu caman i b'a ye k'a fɔ kalanden caman bourses dira olu de fɛ pour que ka an kalan parce que Faransi yɛrɛ kun tɛ fɛ k'olu fɛn ninnu d'a ma an ɲɛ ka yɛlɛ donc ni i nana don o minɛn kɔnɔ k'i bɛ fɛ ka k'i yɛrɛ ye olu bɛ se k'u sigi k'e filɛ cogo di donc sabotage nana o cogo la fo ka na fɛnw cun donc an ka usines a gɛlɛyaw nana don a la o de kosɔn déjà en 67 an ka économie kun bɛ pratiquement à terre fɛn bɛɛ kun sabotelen don donc o de la régime falentɔ u nana ka na don minɛn dɔw kɔnɔ u y'a essayer ka don CFA kɔnɔ parce que gɛlɛya dɔ nana don o la ensuite ajustement structurel fana nana ka na u tɔ faga donc an ka jamana cunna k'a kɛ o sababu ye. ok d'accord Soumano. merci bien donc déjà n bɛ fɛ ka daminɛ ni mun ye n bɛ se ka a ka suma n'a ko ko différence bɛ CFA ni ɲɔgɔn cɛ o CFA jumɛn o ye Afrique de l'Ouest CFA ni Afrique centrale CFA ye o kɔni ye tiɲɛ n bɛ sɔn o ma ni i y'an 2000 ta Mali ta k'i bɛ taa Congo. Avec il va faut devise de vivre, il va falloir et il est perdu quoi parce que frais d'échange voilà donc nous au fond sinon doit Mali Côte d'Ivoire à déclarer c'est du Côte d'Ivoire c'est-à-dire que wa flyer au Côte d'Ivoire wa flyer au Sénégal wa flyer. Je parle pas de la valeur nous le former doit ni wa flyer c'est pas doit nous mettons obligé de nous faire Congo là et je perds parce que devait avoir valeur là quoi donc mais wakili ça dit que ni les wafla dit non malita ou bien wakili qui me ching rachid de mo watching qui me comme toi en tout cas me perdu quoi donc on est à tout namara quoi marché noir il fallait non ayi nous faut bara répondre à débat que marché noir maintenant même fort nous connait fait la taille en anabo c'est des OB ça on est en mais déjà tu auras beaucoup de faire ça nous ka kuma de faire débat de kana ne na ambiseka do kan be fali on là et bimina sanction mun kɛra solution ɲuman bɛ yen an ka k'an banba relance économique ka sɔrɔ ka relancer et o de y'a to ne bɛ question poser yɛrɛ kɔnɔ sisan remaniement mun kɛra est-ce que ministre de l'économie de b'a kɛ wa ou bien ministre du commerce pour moi relance économique kan ka kɛ ka fara ministère dɔ kan et pour moi a kan ka fara ministère du commerce de kan
le ministère de l'Industrie, du Commerce et de la Relance économique. Non, ça sera flappé, ça sera fait le moyen, ou que protection des entreprises. Déjà, en entreprise, il faut nous protéger. Ou que protéger tout le monde. Alors, ça sera un peu sera français. Parce qu'il y a des gens qui ont mis la cour un peu de donc, l'État comme c'est qu'il faut vraiment, les entreprises qui ont milliard de dinars est-ce qu'il y a des solutions en place pour que les milliard de dinars faciliter le cas? Parce que nous, au Maquet, au milliard de dinars, ils sont perdus parce que l'entreprise soit à fait là, soit fraude fiscale bénable, le bon sur là. Donc, l'État, quand il bureau là, rapidement, qu'on politique de blanc en place au Ikele. Finalement, moi, je suis très content qu'à Foko bi un chemin de fer au Donabala. Milliard tan worobi au le farako Donala pour que ça fait 100 doulou à Jora. Mais l'État est word doit y faire du poche qu'on a relancé. Milliard juri. Tan woro. Au de farabi be kuma de abeille les femmes. Donc comment taxi venez relancer là. Donc là où bébé donc qu'on a la café parce que nous kera bara munube ou bara de préserver. Donc Mali économie de relancer. Mais cela est promotion des investissements. C'est là où des fibabés. Des fibabés, Mali quand a fait faut que Mali destination yéramandi dans le sens où à la fois du gouvernement français ni Sénégal tanga Sénégal là et donc on va la fois quand faut que en transformation de balako sebe en production que on a déjà fait mais entre transformation quand même c'est un beau café on met qu'on boit en transformé donc maintenant quand investisseur de nuit donc là seulement sinon dans la de la concept là parce que oui dans la usine de grenage là dans la de la coupe de transformation que donc ok mais encore au tchama pas de dalle et nous fait que la tout et industrie ça que effectivement nous à soro à la fois là énergie cobala mais à faire là même oui main d'œuvre qualifiée. Il faut que en Chine finaka ou former formation professionnelle là pour que on se kabala sera. Il y a des teams ingénieurs pas de même mal là mais techniciens il y a pas d'or et à des teams de droit mécanique mobile channel le travail garage là. Ni mal qu'on y travaille mobile garage ni mal qu'on y mata de mécanicien ils sont à bonne défaut donc ça veut dire qu'en formation professionnelle en bas de là mais malheureusement Mali formation professionnelle là à quel boulot qu'on fait de moi il y en a dit descendant école de là école bas là il est à formation professionnelle alors que Jamana chamam pas de bé ou le développement sikra formation professionnelle ka Allemagne Jamana bola Suisse Jamana bola Maroc bola Algérie bola Rwanda bola ou le formation professionnelle de Dombala Mali la formation professionnelle quand Dombala no kera économie ni formation et emploi de Donyona donc on va que ça en chiffre là on va barako on c'est qu'en solution il sur là donc on y a bibina il fait que là avec faux de notre en combat faut qu'on asbin donc on sera en combat mais pour que on a béni qu'on aurait qu'on tout ni on a chessé le concept cadence économique on a c'est le fait de produit on a c'est qu'en chessé à c'est à transformer et il y a des types de ni voulons mettre à jurement mi d'affaires de bois Burkina mais au ça que tu dis vous n'avez pas on y moudé on me manque de bon en faire on le bien à quand tu transformes là quand tu vraiment malin que le plan consommer alors quand on manque de produit on m'a emballé la transformation donc il faut ma faut transformation tu as mais quand là quand do bala ko c'est non kana et bara chama be créé et état fait des métiers sur comme ça ou là na yanga et un peu wadu sera quand permettre quand Mali charge ou pas on me retenir institution de tourner quand faut comme ta duruta nous avons mis du temps pour le Sarakani. Déjà, année 2021, année 2022, on a fort, quand fort, on a opérateur d'économie, parce que l'objectif est assurer la douane, alors on a un peu de direction à baisse de 107 à 103%. Ça veut dire que l'opérateur impôt sera fort à 5 ans. Donc, on a tout objectif, on a bien, on a un résultat, on a bien. Quand on a tout au moins un peu nous sera pour encourager. En tout cas, les félicitations de Choumaka, il faut vraiment aller impôt sera au débat de Mali, souveraineté économique. Souveraineté économique, il faut le mettre. Il faut qu'il y ait un impôt salarié, car c'est qu'on a chargé de temps. Donc, nous, on a un séqué quand même. On a un fait nous qu'on a là. Quand Chine Boli Jatim, mais on a un gland en toi qu'on a là. Dans la gland là, dans Bora,
a bɛ sɔn ka nɔgɔya o la. D'accord, mais e kuma dɔ fɔ sisan n b'a fɛ i k'o yɔrɔ walawala. Ok. I ko ministère dɔ ko ni tun bɛ se n'a tun bɛ se ka ministère fila tun bɛ se ka kɛ cogo di. Non ne ɲinɛ boli voilà yɔrɔ an y'a ye bi bi in na ministère de l'industrie et du commerce bɛ yen ani ministère de l'économie et des finances mais an ka défi ba ye mun ye relance économique ka ne kɔni ɲɛna ni ne tun ɲininka ne b'a fara ministère de l'industrie et du commerce kan ani relance économique k'a fɔ k'o mission fɛnɛ confier an k'o ministère ma b'a bɛ se donc n'o tun kɛra comme ça ni axe ninnu na n'a tun baara k'o kan o tun bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an ye fɛn minnu dɔn ka tɛmɛ an tun n'olu dɔn. D'accord. Voilà. Ok, parce que monsieur Kone mena e masisa ni yema ta kɔfɛ wulili ni hali bi CEDEAO ka gɛrɛ tɛ ban an kan mun de la hali bi an bolo yema ta wulila o CEDEAO ka taa bila ay CEDEAO ta tɔ bɛ yen an munna o tɔ bɛ yen parce que o gɛrɛntɛ sigira an kan ka laɲini mun k'an fɛ o laɲini bɛɛ ma sabati fɔlɔ o laɲiniw bɛ taa kuncɛ avec ni kalataw ye o laɲini bɛ taa kuncɛ ko le retour à l'ordre constitutionnel normal n'o kɛra waati min na levée min kɛra sisan gɛrɛntɛ min wulila sisan UEMOA ka yɔrɔ c'est à dire an bɛ se ka taa UEMOA ka ɲɔgɔn ye bɛɛ la sisan u ka cakɛda bolofara min bɛ yen an bɛ se ka taa dɛmɛ ɲini u fɛ an bɛ se ka baara kɛ n'u ye ɲɔgɔn ye tɛ fɔ an kɔ an kun tɛ di an kɔ tuguni donc o fana bɛna kɛ CEDEAO la ni an ye bɛnkan min ta an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɔra sira fɛ o bɛnkan bɛ kun cɛ ni élection ye maintenant yan'o n b'a fɛ ka dakuru ɲɛ fila fɔ kɔrɔlen fɔlen ninnu kan min ye kuranko ta fan ye dɔw balimaw dɔ da sera a ma ko centrale nucléaire bon ne bolo est ce que an t'an bɛrɛ digi fɛn kan mix énergie n'o ye tile panneau solaire développer ka voilà parce que deux questions posées ko k'o poser mun na se k'o kɛ ko mun solaire voilà ani centrale hydroélectrique mun bɛ yen n'i ye Sɛlɛnge ta ka Manantali ta k'u labaara ka ɲa sabanan dɔ bɛ ka kɛ sur le fleuve Sénégal n'i y'u labaara ka ɲa ka tila ka felu ye goyena ka tile fara o kan ni a tila o b'an bɔ nucléaire nin a kisɛ k'aw ka gɛlɛn mɔgɔ caman y'a sigi u bɛ ka nimisa a sigili la fo u dɔw ko ka wuli ka bɔ yen parce que nɔgɔ minnu bɛ bɔ centrale nucléaire nin kɔnɔ u bɛ san ba yirika min kɛ walasa u kɔlɔlɔ b'u la mɔgɔ t'a hakɛ dɔn ne hakili la a kɔlɔlɔ ka ca n'a tɔnɔba ye centrale nucléaire ninnu filanan ni ka an ka wari fali an ka wari ye éco de ne kɔni kun la an ka wari ye éco de éco bɛ nale CEDEAO dugu jamana 10 ni kɔ olu de bɛna éco bila sen kan Mali ye sira dɔ yira Mali ka tɔ 9 ninnu fara kan Mali ka tɔ 8 ninnu fara kan 15 la déjà majorité b'an bolo a ka pali parce que mɔgɔ minnu bɛ ka u fɛrɛ da an ye éco ko in na u fanga dɔgɔyalen don an k'o kɛ an bamaw yɔrɔ kan ka éco ko in la pali k'a latɛmɛ c'est vrai que wari tɛna ten pour que wari ka bila sen kan ten u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko critère de convergence c'est à dire que wari tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ni i ye i ka sɔrɔ baara kɛ sɔrɔ de bɛ mesurer sɔrɔ de bɛ lasago ni wari ye bon maintenant pour que jamana wari kelen ka ta jamana bɛɛ kɔnɔ il faut que a ka économie a ka sɔrɔ cogo u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na critère de convergence a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔɔni walasa a ka sɔrɔ kɛcogo u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔɔni jamanaw kan k'u lateliya aw fɛ ka critère de convergence u ni ɲɔgɔn cɛ k'u lateliya ka tila ka commission technique ka baara ka lateliya walasa éco in a ka bila sen kan n'a bilara sen kan an jamana 10 ni kɔ a ka gɛlɛn mɔgɔ kelen ka na wuli ten k'a k'an dafiri mais jamana kelen o kɛlɛ ka di ni jamana 10 ni kɔ ye. D'accord.
Abana? Bon, voilà. Non, c'est bon. Parce que question min fɔra n kun n y'o jaabi. Voilà. Question min fɔra n kun n y'o jaabi. C'est bon. Docteur Ouattara, n bɛ ɲininkali min kɛ e fana la o kuma kelen don UEMOA ta wulila maaw ko sigilen don k'a fɔ ko CEDEAO fana ta bɛna wuli donc hali bi o ko ma sira sɔrɔ. Bon, il faut parce que vous faites un téclé, c'est de sigira komika. C'est de jamana nyamoko desero la. Utaru ireke ko protocole additionnel ou. Ayo kun saba mfo. U desera ko reke, utara ko protocole additionnel ou démocratie ko ne fin nous. Donc on a ko fo anga kala fili reke ka démocratiquement ka présence ka parlement ainsi de suite ko la bu ka fanguli ya fam sura war ko na ko imuna allez moufo il est très optimiste parce que ça bi nanine chegi ko va gadal ça faire parce que critère de convergence ni ala je ko par exemple keme sera là il veut jurumuta kana teme bi wolon flaka diga sorola c'est-à-dire que PIB, c'est-à-dire que jamana be soro fait que secteur privé am be fait produit ñoo wara jatimne donc am jurumta ko keme sarala o juro ma nga teme biolo e ko tala e ko la voilà bon ani inflation fana ko o kana teme sabaka 3% bon au connu les cas galère au connu par exemple en géant bayre Nigeria désolé no koke pour dire faire la Ghana la bi Ghana ga inflation mais c'est extraordinaire quand ado mugan jor la bi re quand fla ou bien jor attraçant ko jor les États-Unis le jor là États-Unis voilà États-Unis est-ce que États-Unis duru nyona bi taux d'inflation na mais aka taux d'endettement n'est pas bon 30 000 milliards c'est le 30 000 milliards de dollars aka taux d'endettement n'y a jaté par exemple fin flani européen c'est un faux logiciel olu sanu ka euro blase nga ye ekire ke flo eki c'est un virtuel qui a compté vite mais ou mais fin kaye même quand on fait la Ukraine on met dédouanement qui est sur la équipe basile là à valeur qu'on donne nous à valeur raconter mais à qu'on donne nous qu'il faut équipe ben dollar que mal fait nous donc équipe les jatem na où il y a qu'à voir nous bela après on a euro que c'est ça la base de ça coquet bon moi il frappé en décès ça c'est là qu'on a connu qu'à éco que virtuel et flot qu'à valeur rodama donc on demande nous on me fait on que on ou bien même faire argent scriptural nous c'est venu droit am so ko que ekika mais pas c'est quoi yaro volonté correcte c'est la volonté politique ekika ka sera ma wari rebo floba ça veut dire de façon ou ba forme scriptural ça ka be sebene quoi ko bangu ni nyongo cha ube waru chichi tene donc ama foni ekisu ni eko ake chirema ni frère de voilà obiku donc abebe français fa joli mata donc nem me fait kabo babo ne garayon do ba fa be garayon wari joli mata ne naira do ba fa be fait naira wari joli mata donc ame sani fere ka nyon ni be solution mais quand ama solution do kundamne atenya boko ça binan shegi amano on est do ye modèle sur la parce que beaucoup d'accord ni demander faire CEDEAO time bon CEDEAO time bon comme Jabira Kaba de toutes les façons maintenant on te kelé mais ce qui est important mais rebondir toujours doyen ka relancer économique quand ani warko moi je suis très optimiste parce que je sais que c'est possible parce que comme on beku la sran amba fama la tyrannie du statu quo c'est-à-dire que on veut faire de l'enfant et kalana femme et diabétique à faire quoi parce que inflation mon bec à fond au lieu de inflation organisée quand Robert Mugabe a décidé de nationaliser les terres avait fait clé d'inflation t'as plus de 1000% mais John débat inflation qui
parce que mɔgɔ dɔ de bɛ k'i contrôler fɛn dɔ kɔnɔ o de b'a to a bɛ se k'i ka monnaie jasi a bɛ se k'i ka économie fɛn dɔ levier dɔw de bɛ yen fo an ka ɲɛ dayɛlɛ an ka faamu k'a fɔ an bɛ se ka nin bɛɛ contourner a ye convergence mun fɔ convergence ye tiɲɛ mais économique dynamique réelle b'a to aw bɛ ɲɔgɔn arrimage réel bɛ kɛ équilibre bɛ kɛ de façon naturelle munna an b'a ye k'a fɔ yanni monnaie ko ninnu ka nin sira ninnu sɔrɔ a n'u ka réglementation ba ninnu ka na an ka économie tun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ frontière tun tɛ yen an bɛ sanni feere kɛ Côte d'Ivoire ni Mali ani nin jamana ninnu bɛɛ an ye fɛn dɔw dilan qui sont là-bas o ma tunu donc an jamanaw fana an bɛɛ ye jamana kelenw ye an bɛ taa ka don ɲɔgɔn kan an bɛ fɛn caman kɛ ni ɲɔgɔn ye an ye embargo lajɛ embargo résultat kɛra mun ye sénégalais ma bɔ ka na sagaw ni fɛnw ɲini embargo tun ma wuli o a ma wuli donc u ka théorie ninnu tɛ o économie réelle de ko don n'i y'a baara kɛ a bɛ nana a résultat ye fura foyi t'o la parce que bi n'i ye wari in dilan c'est pas que i bɛ se ka wari dilan i kelen kuma t'o nɔfɛ o an tɛ k'a fɔ n ko i kelen ka to i kelen na kuma t'o nɔfɛ an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔ de b'a daminɛ fo dɔ de ka kɛ terrain kunkolo ye terrain kunkolo tɛ fila ye koyi kelen de don donc o locomotive in an y'a jateminɛ k'a fɔ enjeu minnu bɛ yen bi diɲɛ bɛ ka taa cogo min na ani Mali ye fɛn mun minɛ Mali de ye locomotive ye donc ni Mali ko n ye wari dilan mais n ma wari dilan kelen kama donc kuma n'a kɔrɔ don an y'an ka constitution dilan ma panafricanisme caman ma baara kɛ n'an ka hakilina ye mais mun de sera k'a to o y'a kɛ parce que minnu y'an ka constitution dilan u y'o dayɛlɛli kɛ bi bɛɛ bɛ k'a fɔ je suis panafricain jɔn bɛ fɔ Nkrumah Modibo Sékou Touré olu de bɛ k'a fɔ mais olu de dayɛlɛli kɛ o mais n'olu ko non an tun ma jɔ ko bɛɛ ka bɛn a kan bɛɛ tɛna bɛn a kan bɛɛ tɛna sɔn ça ne va pas marcher i bɛ fɛn dɔ de kɛ mɔgɔw bɛ fɛn mun kɛ misaliya ye u bɛ tugu i kɔ ni bi Mali y'a jira k'a fɔ an sera ka mun kɛ an y'a fɔ Faransi ma n tɛ a ma kɛ wa diɲɛ bɛɛ m'a ye wa an y'a fɔ Faransi ma n ko Barkhane ka taa bɛɛ m'a ye wa an ko MINUSMA ka taa bɛɛ m'a ye wa donc an ko wari filɛ nin ye donc ni wari filɛ nin ye ni Burkina y'a ye k'a fɔ olu ka nafa b'a la u bɛ tugu an kɔ Burkina b'an ka sara dɔ kan o n'i ye fɛn caman lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ an ka sara caman bɛ yen Burkina bɛ ka don a kɔnɔ donc a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an ka kɛ kelen mais an ka ko dɔ daminɛ ni dɔ farala an kan an bɛ yiriwa ka taa dɔɔni dɔɔni laɲini a bɛ sabati o minɛn kɔnɔ. d'accord donc ne bɛ mun fɔ fo parce que i y'a kuma fɔ an bɛ fanga la an nana don an bɔr'o la ka don. voilà maintenant i ye mun fɔ sanction mun bɛ yen parce que sanction caman de taara c'est progressif ye mun bɛ yen embargo de bɔra yen maintenant mun bɛ yen sisan mun ma bɔ yen fɔlɔ n'o yelen don komi Ouattara y'a fɔ élection na o ye an suspendé don instance la c'est-à-dire que ni CEDEAO réunion bɛ ka kɛ Mali tɛ invité donc o bɛ o sanction bɛ yen sanction ciblée fɛnɛ bɛ yen u ye sanction ciblée dɔ bɔ ka mɔgɔ damadɔ ta voilà 150 personnes o fɛnɛ ma wuli fɔlɔ pour interdiction de voyage ni fɛnw ensuite réunion CEDEAO Mali tɛ se ka CEDEAO réunion foyi fɛnɛ abrité Bamakɔ yan nɔ pendant que sanction bɛ yen nɔ ani laban ye min ye fɛnɛ n'an bɛ fɛ ka taa CEDEAO justice la cour de justice de la CEDEAO an ka prétention tɛ se ka analyser parce qu'à bɛ fɔ ko on n'a pas qualité d'agir olu a tɔ tora sanction damadɔ de donc olu bɛ lié en fonction de l'avancement de an ka comme olu bɛ mana la constitutionnelle quoi voilà. ok bon Sumano an bɛ kumakan laban d'i ma voilà donc i bɛ mala e yɛrɛ fɛ Sumano. donc ne kɔni ye mun fɔ an y'a bɛɛ fɔ ka ni komi an bɛna répéter de vraiment k'a fɔ ko aw yɛrɛ bɛ fo parce que nin ye faso jɔ kuma de ye an ye bɛɛ y'a ye an ye fɛn caman don o don kulo bɛ taa kalanso fɛn caman fɔra yan bi mɔgɔw tun t'a kalama donc vraiment ka n barokɛɲɔgɔnw fo vraiment c'était un devoir de moi je suis très satisfait personnellement donc ka u fo u fana ka faso jɔ la aw yɛrɛ parce que n'i y'a ye mɛn mɔgɔw bɛ to k'a layɛ c'est parce que vraiment kuma an bɛ kuma mun fɔ kuma jamana jɔ kuma don donc ka maliyɛn bɛɛ fo an ka cɛsiri hali bi ni ala jɛra an ka jamana in de kan ta ye. ok bon ne bɛ se ka mun fɔ n bɛ bɔndi ale ka relance économique kan parce que n'i y'a mɛn jamana bɛ jɔ fo sɔrɔ ka kɛ donc relance économique a yɔrɔ min fɔ pour que ka investissement fɛ f'i ka wari de sɔrɔ an bɛ to ka taa wari ɲini kɛnɛma an bɛ se k'o dabila parce que n'an ɲɛ ba don an ka dugukolo sɔrɔ fɛnw na o bɛ se ka kɛ sababu ye wari mun bɛ lever o kɔnɔ an b'a fɔ o ma mobilisation générale des ressources donc o mobilisation bɛ se ka kɛ en interne ka sɔrɔ ka a ye yɔrɔ minnu fɔ k'olu don ba la kalanw b'o la mun ye énergie fana ko fɔ énergie solaire ni fɛn ninnu olu fo a ka kalan de fo transfert de technologie ni fɛnw ka na parce que ni kɛra ko e bɛ dépend olu la tugun o fana ye gɛlɛya dɔ ye n bɛ misaliya kelen ta pour que ka bɔ kuma na
waati dɔ la an kun ye kabini téléphonique sɔrɔ je pense jamana dɔ fɛ ni Allemagne tɛ fɛn dɔ don an ye san kelen kɛ Sotelma y'a kabiniw san a kabiniw ma san kelen kɛ parce que ko technologie yɛlɛmana an y'a san an y'an ka wari dɔ la mais san min dar'o ko technologie yɛlɛmana. Ok, Daouda. Oui, Bokele. Mankalaban bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye an ka bi jɛmukan a tun bɛ gɛrɛntɛ min taara ka si Mali ma yala a wulilen a ye an ka sɔrɔ a ye kɔlɔlɔ jumɛn an ka sɔrɔ kan en même temps a wulilen sisan yala sɔrɔ bɛna yiriwa ka taa fɛ wa an y'a an hakili falen kɛ an ko gɛrɛntɛ in dɔrɔn tɛ sɔrɔ walasa ka yiriwa f'i ka baara kɛ sɔrɔ walasa ka yiriwa i k'i tilen sɔrɔ walasa ka yiriwa i ka marakojuguya dabila sɔrɔ i min b'i bolo waati min i ka u b'a fɔ a ma tubabukan na ko avantage comparatif c'est-à-dire que an fɛ yan an ka sɛnɛkɛfɛnw o de an bɛ nɔ b'o la an ka dugujukɔrɔfɛnw an bɛ nɔ b'o la an ka baganw an bɛ nɔ b'o la an k'u bayɛlɛma ka ɲɛ n terikɛ y'a fɔ an k'an ba don u bayɛlɛmali kan mais minnu fana bolo b'a la an k'u dɛmɛ n'o ye sɛnɛkɛlaw ye walasa gɛrɛntɛ wɛrɛ kana na a tɔ tora CEDEAO ka gɛrɛntɛ damadamani détail dira sisan an k'an jija kumaɲɔgɔnya na diplomatie sira kan gɛrɛntɛ kana sigi Mali kan an k'an jija dɔ wɛrɛ kana kɛ Merci. wɛrɛ kana kɛ ok an cɛ bi baro Sumana y'o fɔ cogo min a diyara ni an ka barobagaw bɛɛ fo u ye hakilina ɲuman caman di n yɛrɛ kabakoyara kosɛbɛ dɔnnikɛlaw bɛ Mali la même Konilakaw n denkɛ ouais kɔrɔ sera ma cogo cogo a bɛ i yuguba halisa donc n bɛ mun fɔ an ye kuma mun fɔ sisan an ye sariya sunba kura ta tiɲɛ don Mali tun bɛ mun na ko changement nana an tun bɛ politique économique mun na parce que jamana i kɛra cogo cogo politique économique fila de bɛ yen o de bɛ se ka don ba la o ye politique économique conjoncturelle ye o ye politique économique structurelle komi a nana gɛlɛyanin dɔw tun bɛ yen an ka sɔrɔ ni fɛn ninnu a tun ralentilen don o de la o tun kɛlen don k'u balan politique économique conjoncturelle kan o kɔrɔ ye ka kow ɲɛnabɔ budget kow salen ani denmisɛnninw ka baarako ani fɛn kɛnɛyako bon a tɛ se ka dan o dɔrɔn ma sisan an ye sariya sunba kura ta donc n'an bɛ fɛ ka jamana ye mun fɔ fondation kɛ o kɔrɔ ye an ka fɛnw bayɛlɛma kosɛbɛ yɛrɛ de an ka structure économique et sociale k'a bɛɛ bayɛlɛma n'an bɛ fɛ k'o kɛ an bɛ taa économique politique structurelle o la sisan o ye industrialisation o bɛɛ ye mun fɔ fo k'an ka industrialisation de don ba la an ka territoire fana k'a mélanger ka bɛn o ma déjà o fana bɛ sen kan ko wɛrɛw bɛ yen tugun environnement fana parce que an man kan ka ɲinɛ o kɔ n'an ko k'an bɛ industrialisation ni fɛn kɛ an b'an environnement yɛrɛ di bamanankan na hakili kɔrɔ an b'an hakili to o la wala an ka sigida lakana ni fɛn ninnu bɛɛ donc an kan ka ɲɛsin o de ma sisan comme généralement n'i ye an ye manager o ye an tɛ politique ye ne politique don o ko man d'u ye parce que politique mun bɛ effet di yɔrɔnin bɛɛ la an ye nin kɛ dɔrɔn jama y'a ye jama content na o bɛ taa voter ɲɛ o de ka di politique ye mais n'i ko k'i bɛ politique économique structurelle kɛ ale effet peut-être i bɛ san 5 kɔnɔ sani i k'a nɔ ye o de bɛ jamana bila développement sira kan tant que an ma t'o sira kan an bɛ to tugu bari mun na o tɛ an bɔ nɔgɔ la dɛ voilà donc an ka kɛ cogoya bɛɛ la sisan an ka ɲɛsin
am se ka industrialisation c'est-à-dire ka sɔrɔ yiriwa cogo min k'o don ba la o de bɛna jamana basigi ne an ka sifinnaka ni fɛnw bɛɛ ye baara sɔrɔ bɛɛ hakili bɛ sigi dutigiw u tɛna hami u bɛna taa u ka du balo cogo min na Mali fana tɛna hami an tɛ se ka fɛn mun sɔrɔ an bɛ t'o san kɔfɛ cogo min na parce que an ka contexte n'an ma fɛn dɔw feere kɔfɛ fana an tɛ débit sɔrɔ ka taa fɛn wɛrɛw san donc an k'an jija o la an k'an cɛsiri hakili la an ka président déjà a kun ye 15 fɛn di a ko k'a bɛna industrie ni fɛn minnu implanter an ka ladeli o miirina min b'a la ne Comatex daminɛna ka ban u k'u jija ka ICOMA don ba la sisan IMPP kɛra. Donc, Améala Deli à Tokatanye. Merci beaucoup. Bokar, vraiment, faut le galaban du boulot, l'ambassadeur Kunche. Ok, Bogele, wati janfara kosɛbɛ kama an bɛ folikan bila bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa mako sɔgɔlen ma na k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka ladiriya o kɔnɔna na. D'accord, n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun y'an dɛmɛ k'a baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni na Jɛngɛnɛbu la chef fila direction ba bɛ yen Ousmane Sogore monsieur le directeur k'i fo ka la direction commerciale olu fana fo ani les ressources humaines an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra dɔrɔn comptable ani caissier an b'a bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra min na Moriba Bouya Kulibali responsable technique ale fo Mohamed Keita le russe Ambi Ifo vraiment il a barako ɲuman qui a kafra Adama S Kulibali ale bi kɛrɛfɛ GMT o fana bɛ ani Abu officiel Abu Jabati Abu officiel ne tun bɛ ka an bɛ taa régie la Koce Jara k'i fo avocat Traoré NB qui fana fo Chaka Kulibali k'i fo ani Diri Boku n'o tɛmɛna ka bɔ an b'a tɔ de ma sisan min ye chauffeur an b'o fo min ye Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo ani Jakaraja Diallo an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn ni gardien Musa Jara ni Cɛkura an b'o fana fo u ka cɛsiri la. Asa Sempara k'i fo Aminata Sempara Koriba jamana kɔnɔ tɛnɛ k'i fana fo Go Aïdara Bouaké Nasirifi Kouyaté k'i fana fo ani Madame Touré Janaba Konaté k'a fo Mayabou Reda Pamina Soumounou k'i fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ Traoré Mamadou Mori fo Abidjan Drama Traoré Banama Place la k'i fo ani Baga police Zegwa après Karmi Bagaygo garde national amul frappe n'o tɛmɛna ka bɔ Lassine Sanogo Folona n'o tɛmɛna ka bɔ Mare an b'a kuncɛ ni jɔ ye i ye mun fɔ la garde nationale an b'olu fana fɔ ani Aïdara k'a sɔrɔ si kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an b'a kuncɛ ni Ousmane Chérif Madane Aïdara karamɔgɔ an b'i fɔ i ni ka denbaya ani ido k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ani absent fɔn fɔn bɛ yen an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ diɲɛ fan bɛɛ n'ala man ka jɔn yɛrɛ na dimanche prochain invité wɛrɛ bɛ yen an b'u ta vraiment invité mo kun b'an bolo yan vraiment an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn n b'a na teliya da nin dɔrɔn ma don n'a nata la an bɛ na wele tuguni n'a ka fɛɛrɛw ye vraiment merci beaucoup a k'an bɛn.